سورة المائدة نهدون منا وكفر سورة منا من جينا كبو سانغلولا أبو بنا فوني سورة إلا بانيا فانا كما سورة تقدال للا كتب منا كسورة مدنية مدنا سورة دو وآياتها على آية وجته 120 آية آية كم أنا آية مغا ويا دكتور يا وجته نزلت أجينا بعد سورة الفتح وفتح سورة وكفر أجينا ده كفر بسم الله سورة أدب نحن على توي الرحمن ألم يهين على بولن تجيه الرحيم ألم يهين تريلن تجيه سورة أجينا أوه كاتشيدن تو بغانكا بغان دسراني شيدن يده توني وهاي بيجي شيدن بيجرينيا ده يا أيها الذين آمنوا على كو أمغمن لمنيرا أبي ولا أوفوا بالعقود دفلك ني لايدو كون يده ناي لايدو مصري أنا على شيء أكاد دفع ناي لايدو مصري أنا هذا بدون شيء أكاد دفع أهلت لكم بهيمة الأنعام سكون بعون ولو دعراوية إلا ما يتلى عليكم كم بينا كلا أو ما ولو سموالا ولو بكي حرامية نو تسكون بعون ولو دعالنداي سكون بعونيه بعان كالتناني نيامه أني ميسي أني سكا أني با نو ده سكون بعوي نو دعراوية ده كوني من فوراوية هو سموالا تبو نمي جفرا أفرايه كوني من جفرا هو سنتارا هو بورالا غير محل الصيد تنانا أيه فللي دعا مغو تنايره فللي هو دعا ننتاو يده وأنتم حرم كاتو حرمنا كاتو نامنا نهيجو نيتا كبا ولا يومرا نيتا يا بارا دامنه أوا فللي بحرميما kono sogo fen feleli tedagay atabe ika ito hijula wala kito murala ka fele fen fagade inna allah ala yahkumu ma yurid ala be fen kiri mimma naja ya kirlano de nala kirlano e akaka jonka somade يا أيها الذين آمنوا قبل لمن يرى أبي ولا لا تحلوا شعائر الله أكنا لك تمسيروا دغره ولا الشهر الحرام أكنا قال الله حرم عليه أكنا دغره ولا الهدي أكنا هديه دغا ولا القلائد أكنا دلفون أكنا دغا ناكو على كات تمسيروا أكنا دغا ورفله هجيرو هجيدون كلو دغا ويره نفو غالي أوا مغان جمانه amogo ukumbe bi hijidewunga wala magan tasra ni tatolo ni ka bagawnye kibita hiji ibi bagan mun faga hijorola be bi ka sra ka bagam bosila kabita nafulo tiye kabita sogo tiye be bi mogoka ko kana fulo minona ukumo de ka hijidewuna ala ka kana okede ala ka taman senyero akana lu daga hiji kenon ko lu ke ala so yore akana okede misri kono no ko lu ka ala so yore akana okede kala nyoro olu yala ka yoro bonyane de akana olu daga de wala kalo harmele bana ala e kalo mi haramiya ka fo kele kana ka kono o e kalo nani faranje kalo salba kalo jomine ani rajaba kalo o kalo nani akana olu daga de wa hidiyaw o refle baga muno ni hijido beta faga hijo kenena awa mum be faga ki siglento i ka yoro la o e la yanye nga bibita faga hijiro la o de hidiyay bo qalaida o hidiya bawi nyameo olu ye hidiya kuma bawi ani miso ni bita ni nyame hijoro la kata kantike kata kanso ko hijoro la be namuta yoro mina be tamasende ke nyame na yen ba jin ko fara ka sabara sen ko so ko dlo akana oraina bita hijoro la salvadona iba kanso on gana progotoli la sira la tunna ibulo ibi tay ka hijuta kala kani ka tam perde anyine ne nane tay ka hijuta ne hijuta bena fanta umana yala toye wado ko ne doka hidiya bagale na tlalala olu ba kante olu ba faka kadu ika baraji swata ora bang kumbaw ni bitana hijura la be samara de dlo akana walla apodlo fiu tamana sene be dlo akana ya tamana sene na tununa
na porokoto lila na tununa o ba don ka fo do de ka hijiden do de tado o ba faka wa maka jamana mo ukume no be daga wire ni e bagan kulu ye hijiden ngulo kata wala umra kelaw yo be biuka wa ala ko kana kede o harmelendo ولا آمن البيت الحرام wa lahorma so kare kare bawo mon be lahorma so kare kare kata batuke katu ka hejeke kolu ke daga fewunye kabi oluka ku ka bagaw minona ku ka naflo minona ala ko akana kede ala kan kare dawiye يبتغون فضلا من ربهم mu bita fatwan tiyani kabu mariyara ورضوانا ani jiye وإذا حللتم na boran namuna mamina فاصطادوا fastadu wala ka felelike feleli haram yaro ma kato hejula wala kato murala ngana bora hejula heju bana umra bana ni bora namuna kawa ora abise ka felelike akoro feleli daga rawi wala akoro te ni bora hejura la ikata mane biyota kata felelike kuma koroto akoro de feleli kun haram yaro ma kato namuna ngana bora namuna kawa aka felelike feleli daga rawi ولا يجرمنكم شنآن قوم مغو ka ke wala jugo kana ubulo la bara صدوكم ko lu yaw bal minke عن المسجد الحرام tawalla ro misrima أن تعتدوا fa biyada وتع- kanu kede aw islamodi mamunu no lu kunya kafuru ye no kumbe maga no ya dalauka ka utoro ka ke wala jugo kaula na bane fanga soro ka dugu soro u ka ke wala jugo ngana to ko afana mitata ata juru sara wala de kabita yada ukande ay ala ko akanoke moko ka ke wala ju kana to kabe yada de وتعاونوا ay nyogonde me على البر nyumayaka والتقوى ala yesranye ولا تعاونوا ga kana nyogonde me على الإثم jurmu ke ala والعدوان ani yada tiya de ala tofe nyuman ko ay nyogonde mo ka nga yada tiya jurmu ala sosoko akara nyogonde mo na de ma do be olu kasrate ola de noli ka mogo ye doron kele la o fana be do o ka mogo joba la o jota ra o fana be do kele la o ya dan tiade ala to fe e ka mogo do e be min kele o fana te do ka mogo de o rat lama o ay nyogande me nyuman kele ka aka na nyogande me ala so ko kane واتقوا الله aka tra la nya إن الله ka do ala شديد العقاب aka jangata ka gelene حرمت عليكم الميتة ala ko jifa haram yarawma akora ko sokno bagaw ndagarawi nga mi fo min be kala umade wa min be kala ayat lo mada o de flan o de bina fawye ko jifa ko ni haram yara mi mana jifa o te dunde والدم jeli fana o haram yeleno hali sokno bagando akanti to jilim be shene ka boni fangaye kaminando goro ko be mo frake kaminando goro ka kadi ko be fanga do mo gola galono de ate mo frake be mo barande ate fanga do mogola de abi la fu yere de kana dunde ولحم الخنزير ani jefali sogo o fana haram yala de jefali akungolata ana sokonota be haram yere do lei sogo chejuba aduni ate fare kolo sama hera de amai hada mare yere farima amai hada mare duskuma mai haklima le sogo akungonota na sokonota abe haramele do akana dune وما أهل لغير الله به ani songo karani miye ni ala tana to ko fora fefe kantigalila o fana haramera hani sokono bagando hani misido hani nyamedo hani sagado hani bado na kantigara ni fengore de tokoye wala kantigara ni kungore de minta ala koye o haramera kantigara bolika kantigara sirada de la akantigara baji de la akantigara ko ka jinaw de sonai akantigara nyana je de kama kana dune haram ya lelo fengo fe na akantigara ni kungere ye minti ala koy awa kana dune ala sonendo kantigale munuma awa ni fe min kantigala te o bebe ben kanaja ye soko kantige iba ke kikanaja iba dun awa o daga lelo salibado ye ba kantige o daga lelo ye den ko ni bagando ya daga kantige o daga lelo ye dunana ye soko kantiga ye ka kana jano ye ni bebe daga nga ka kantige ni ma bado shuka kaburuka akara jifai
ka kantige mado ka wolo dom bonya kama abeke jifay ka akantige feti do kama akara jifay kantige beke ala ko de kama de kantige beke ala de fenfe na kantige ni kunwore min ta ala koy awa ko fana beke jifay de o te dum wal munkhaniqatu ani juru jara baga min kana juru shere la kana fo ajifara kasama kantige o fana kera jifay o te dum wal mawqudatu ani gosle baga mi awa fenkera ka gosi asara o te dum wal mutaraddiyatu ani baga min bina ka bo sanfe abina ka bo kuluka wala bina ka bo awa bon sanfe asara o kera jifay o te dum wan natihatu ani tun fe baga nye min tun ya tun baga nye min tun awa ninka awa arbaraji ni baga nye min tun ka kono so wala ka tun ka faga o kera jifay na makantige o te dunne wama akala sab'u ani awa waraw ye min do waraw bina baganka ka jogi asara anana sogoto dalen soro o te dun o kera jifay de illa ma dakkaytum ala ko nin be haram yara foni aye min kantige wama tubi na ye min kantige lununa ni juru jara kana masa polo anana sengene soro aya kantige abedu ni abgosila de nga masa polo gosili digle wala aya kantige abedu abina ka bo fenka amasa polo aya kantige abedu bagaw nyatu ka kono sogo amasa polo na ya kantige abedu waraw bina ka jogi anana so amasa polo aya kantige abedu illa ma zakaitum be sagini be def nga na sara de sa oye akera jife nga sabali abeda aka kantige malika ko ne bafo ko ni asera degrema ere ba do ka fani ma kantiga bisa sa ika to ya kasa kati kantiga ko kuma masaha ala ko de illa ma zakaitu fona yi min kantiga ni asra ma sadro akantiga kantiga ni asra de ka daga ka duninda ora ore ka kene de wama tubi ala nusubi ani mi mana kantige abwa bolika joka o fana haram yala de o te dum wa an tastaqsimu bil azlam ana katlalike ni taliminawiye ka flalike ni flaliminawiye o fana haram yalendo flalimina sugusu amori taw adoma taw abe haram yalendo min ba ka flalike ni koloshiye min ba take katimena min ba take jila min ba take dolola min ba take burila min ba take ni kolongise flali sugusu abe haram yara nyata shila shuni shatare be barake wolo be galonti ado utta ni shetane te barake de be galo batike la moy ne ko do gisemine ka ilma ka sari no do mabiri dotna ija do be jando be biri al de mi so betlon ke ne fele mi kolo chile umana abe lama obudo kono uta tariwa na fla birla uta fo nyemu gansoro na fla jana uta fo yeta zoro ni kelembiri la kelen jana uta fo kipere dila o nyoko na do kolo kise ate foi dira itege do kelena nyentege do nina o de itai akulisi nanya bo na jana na ya kushi fami fe awa ode ka jabiye de waju na maja na biriwa ika kolo birila koy wa mata ba senyu majira de dalo kolo be mun kala mai kanya mayala alabi yire hakli masigileye ni fe njalande aliba fe ndo ka kola ko fa ale ko laje kolona kolo be mun dona nke ko yara ni yedoro mba fe ka dodu fe abana no se kumbe ye kebe ko dogo lendo we mo ko kanyine ma mo ko kungudo abese ka boy ka so kana sikitra dala gongo kelendo ka
eka fembe no ha iko no fille sigile na sawani na kay be fendo ko karta be fendo da o do ga yene tay la jamige ay mi fi o yire chodo galo ngin ngara de ha mo be ngin ngade ko ni ngade ke o be do ni hakli de che o ye do la la to ye o be blaiye ha eko chogodi ah ne ko non ko no gwana da to ko ma jole na ni boran ka to ni fini blai tugi do de bela ah fini blai tugi oh ay ne strande wa inana ofsara de inana jona ofsara koy saraga bala ambala je asaraga mana kemiye ibobo note o mandila de ni naka naka kawun leli kolonte foyi te foyi koloshi te foyi katime te foyi ji abe shetane bara abe galon bara uni shetano de be bara ke no shetane de bi ka bara ke no te ala to to bolo shetane to de bubul mba sikara ke mba wuridi ke abe galo mate ma ka istikhara ke ni istikhara ko do ayre de ba ka istikhara ke istikhara ko re ko here nyini ni bina ko kura damine ni bina do ko kura la yire de be sarji ta kara kam plasali alay ora ni tala be so kai kam ko injira alal ni ka hera bala ala kala te ni ka hera tala aka ile maka bi makire ile maka bam ni do istikhara afana bana koy ibe ko koy mbara damine ni so nyini do iba asra damine atama damine ni jiri foro kuro do iba jiri tikeli damine ni du kuro do iba bara damine ngaka fo ko ni dara tufe gas no ko ni yeminye ko yi kay istikhara jabi nyata ni be mo daga nan ko fere ndi kay istikhara ke ni dara tufe awani jabi minye no fi kinya kuma utada ite fo ye shetane ko istikhara ma yere ba kay istikhara ke ma ta ke ma yede kinya kuma utada ni ay na damme gala ko ka ni adame na gala do na kola ko ro ka herata eko ne ka hera bara kala kan ko ni ka hera tara ka gele na gele ra ka ba da ka hera tara muso nyini do I wana chibla kata choko choko te sarato ni dula ta do ni dugu ta do moto bla imana bo kibe bol fa ni choko choko kata atanya na bo era ka moto chane do itara do ta ko ale fananta tara dugula itara do tala ko ale tawa ko o chane jole flele ire ta do ka ko gele do nen gola itabla na gele re babla ni mo ta kayre do itara ya to ko biye bana iye moyege ko mo lido beto fo yoro la ibo la kata ko ya fana ko fana muli re taraka ita dabla na gele re bolo ibabla da ka fay be feñe su bolo tada ci ko kuma tar zalikum fis ala ko ni fe forani ni be boli de ala ko la de ni be ma bo ala ko la jifa dum fleli an bebe mabo ala qura al yawma ala ko bidoina ya isal ladina kafaru mogo jigila tigara min dinikum aw kadina na de bare aya jigna badri kiren ka hiju labana kara arafa kenaka kiren ka hiju labana dona ya to islamiyya fangasro dia kafru sala islamiyya yado te kumbe choko sorala polu kunye ufarana nyonga ga ko islamiyya de silatunu ngaw desra nga cidan kani arafa doy ya soro islamiyya fanga soro de ala ire ko ako mogo jigla tigara aw kadinana mam nun kafirara fala tahshawhum wa kana sra unyane wakhshawni akasrane alanya akana sra kafiru unyane al yawma akmaltu lakum dinakum bidoina nya kadina nya dafa uye wa atmamtu alaykum ni'mati yati men kawye kanne mana wa raditu lakum al islam wa dinan ya islamiyya de la ako kadina ye lobe kuma ina ako akmaltu lakum dinakum nya kadina nya mure suma kamalu ye dafali mi ye feti tika faraminka ora dina e kamila de ina fa qur'ana to qur'ana e kamila de ma saka ni to mi kene fara qur'ana ka ma saka bo
dina fana bete ma se ka fen faraka ma se ka fen bora nu kima foni ma bado ye hakla minta wala ma nyumando ye hakla minta wala haklima mi mana hakla minta ko no mena ko bisa ke dina do tinya kuma tada ko ni bidia do ko na samu kan ke sambina ni ko bisa ko be oni sunna be kele tinya dara de hadna samba kele ga take sunna dafara kam ni cidentli ala ko ay dina dafade aya mure suma be ba do ni mure suma ni do fara ka be ka jogodi be bonde de wa dina mure suma na kam ni cide kanyina mayala kamina ka hiju labana ka tanin dona foi ma fara dina katu dina mure suma wa fokata jewuli fenti fara dina ka kura be dina na abe bidia be fili ka fo bidia nyuma be o bisa ka fara dina ka kiya kuma tere ede ma famu ya bidia nyuma te dina ko nina jiya ko la bidia nyuma be nka dina ko la bidia nyuma te dina na de cide ko kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar cide ka khutba chama aba ko moy kura be dina na abe fili be fili tasman fili be ba tigila ta tasmama wala ko dina yi kaya mure suma a mure dafara ora fointe saka faraka to fe saka boara famani turwa fengo be makke cide nyana ciden talen ko fe damina na dina na ko baraji ni sirade ko musa bu sirade ko mado ko asugurade abe galo ashite saka fara dina ka mi sugura to ayre bula kake ato ene an karamo kasra ikaramo ma ciwo atira de obitare kisi jogodi ala tay ne be kisi ciden tay ne be kisi dina odina tablo ni baraji ni naya ka to ciden nya fo wala yake wala to nanay abad ni ala ni sira otra ni tabate i predla yere sengefu nka bidia tuko teni famude e wala la bidia la kami mo bidia la no ko e ma ko bidia mai obe be ma wa ata be ma de soto e kan na fa be sorala e katani be sorala eti sone nga fudo ne fe kura e dina na ni cide ma fa ma ke fa adam ne na cide ko fere atoy na be fenya ka fenya tigi ise mo ara de no te baraji te sorala famani turwa alako ni mami hatajira ko gele ni seji famasa fi mahmasatin ko gele sababula ghayra mutajarib na to ni te mile baye ilmuye fa inna allah ghafurur rahim famatado ina kregel matado ina ko de seji fama ko bi sega don ala bi ya faymona na ke tugo awa ka jifado wala ka ika bagando ko atlolelo ere bada jifala ka atlolelo bado atlolelo ta daga yede ni yo ke bitala soroy yasalunaka madha uhilla lahum Allah ti fare daga ni iwantar ni managan daga ni bora managan daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim ala ko cidemma ako beni nyininga yalla munde dagara uye sabu afora ko nunum be haram yalendo jefa haram yara jeli haram yara jefali haram yara awa juru jara min kana min bina min gosla min tuna fen caman jatara waraw bina min kan kolon be haram yara wara kubini nyen kasa wara munde dagara uye qul uhilla lakum at-tayyibat monde kafo fen senma onde dagara uye fen febe du kolokan ni fen senmando obede dagara uye alaye mu haramiya olu ye fen nɔgɔlenw de ye o man ɲi aw ka kɛnɛya ma o man ɲi aw fari ma o de la ala ye olu haramiya wama allamtum min aljawarih ana ye mun ladɔnniya kabini jogimafɛnw na mukallibina n'a ye u wulunkaba ye ala k'u ladege wuluya la wulu minnu bɛ sɔgɔw minɛ ala ye olu fana dagaw ye u mana sɔgɔ faga hal nuna jifale nana nu ya sɔrɔ ye fɛlɛli kalan aw bolo ka sira la n'a y'u bila u ka sɔgɔ minɛ u b'a minɛ ka na n'a ye nu nana n'a ɲɛnama ye a b'a kantigɛ nu n'a jifale nana a b'a dɔn o dagalen dɔ ye wa wulu yɛrɛ dama tɛ fɛn o fɛn ni o bɛ se sɔgɔ minɛ na n'a b'o kalan awa n'a bɛ se ka wuluya in kɛ o fana olu fana mana min faga ka na n'a ye
ودغل نوية تعلمونهن نابو لا دنيا مما علمكم الله نفنا على أولادنا منا فكلوا أكودون مما أمسكنا عليكم أكادوني كيفنا أمنا ميمنا أما واذكروا اسم الله عليه أكالا قسما أكاد نبي أو ولوشي ولا من بولونغاياك ولبارك أو كرا سجدة نايا كلا سوغميننا نباشي أكالا تغفى كنا بسم الله واتقوا الله أكسر عليه إن الله سريع الحساب كذا ألك كلسلي وكتلنا اليوم بدوينا أهل لكم الطيبات فانسلموا ولود دغراوية وطعام الذين أوتوا الكتاب مغو كسقفنا وكانتلفين كتابو دير مامنوما حل لكم كقوانية وفنا كانتلفين ودغلين دواوية وطعامكم حل لهم أي لك دوني فين نويا كانتلفين ودغلين دواوية يهوديو أني نصارو مشركو دو كافرو دو قال يوكا كانتلفين دغا لاموية وچوكو كلين دو لامو فنان تابي دغا وفنان يده غانا بورو لا كافر تو أني مشرك تو ولوكا كانتلفين دغا ده والمحصنات من المؤمنات أني مسو تغانو مسولا نو إسلامي مسوية ولو فرو دغلاوية والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب أني مسو تغانو كمن مغورا كتابو دير مامنوما من قبلكم نو يهوديا مسو أني نصارى مسو وفرو دغلا إسلامي إيكو فرو ngate daga islami muso de o kafuru yahudiya chema wala nasara chema de abise ka ta furu awa kana ofe nga akata furuma o harmelendo na boro labna mushriki musoto ani kafir musoto ate daga islamiye iko lu furuda إذا آتيتموهن أجورهن furu be daga wiye na dilikuma o kafuru na fulola محصنين na yu tangabaye ni furuye غير مسافهين akana ke jene kelaye unno fede ولا متخذي أخدان wa kana ke terduma min bawu fananye o mina terduma yala awa o jene ya modali doye jene ya sugya do de awa ibe ini musobe laydu de nyogoma ato jene yake chesife iko ifana be laydu dama kafite jene yake ni musosi ako ora aw flabe to nyogon fe o chugoyena o jene kala nu o lo ba foku tani furube kelenye nyakumate ala ko tebende terjuma mine awa tebe jene yado ومن يكفر بالإيمان نقوم منا في سنغلياني لمن يأي فقد هبط عمله كبارك ينادى لمن يرى أو إمرتلا يكادو كفيا يوم ففك وبلا جلن ينادى وهو في الآخرة من الخاسرين وتجي بك ما بنني أبيك ما تجيني لارا يا أيها الذين آمنوا ألاكو أو لمن يرى أبي ولا إذا قمتم إلى الصلاة ناولا كتا سليما فاغسلوا وجوهكم أكا يدوكو ناكو ناولي أقول لنا أبي ولي ولا ناولي سنغلا أبا فيك سلي تو سنغلا بسالي جيكي ناولا أولي لا كابتا سلي كاسا سالي تولا أكا يدوكو فلو دي سالي جي فرد دفو كده نانا كاسو نوفو أكا يدوكو وأيديكم أنا كاتك كلاوكو إلى المرافق كتاب لنون كنا تك فراي ربالا te kala dama ko de ka tege kono na toy ni sera tege kala kolila iba ni tege kono na fla ibu be ko nyogon fe katab la fon no kuruma no kuru yere fana be ko ka faraka de wamsahu bi rusikum akama salike na kongoloye wa arjulakum ani fana aka senko ila al-ka'bayn taba bla al-kaba kurni flama wa ni ye salijiri ta chogoy alaye afardaw fo kidan fana ya sunno jira ni iwulas nogola kasingi iteke bla sadiji kono otinya fi ka ji jenga folo ke iteke fara saba iteke fara flako sinya saba nitlalola ora ina ida muguri sinya saba nitlalola na ji sama kata inu kono ka fi ka bo fo sinya saba ora be soka nyada ko ora o so mbeke nyada ko linye oli sunna barade mati tugu ka to e salijila ninya nako ate ka salije kinya ibadla nga ate ika salije kinya ka tugo ka to esa ore tinya kungulo fana masali lo fana bola sunna yojira ni kungulo masalo kata kasagi ibe jito mbe tegala boke ka itlo flam masai
sunna yo fananjira o salji sunna وإن كنتم جنبا no kera janaba to edum فطهروا aka kode ni janaba bawla salji tisega awa hadasu bawla rafa ka kode وإن كنتم مرضى no kera banba to edum أو على سفر wala nabe tamasrala أو جاء أحد منكم من الغائط wala telena nauna kabo nyaman tagara adoro kelena kabo nyaman tagara أو لامستم النساء wala sera musoma ni jenye srae فلم تجدوا ماء nama jisro فتيمموا صعيدا طيبا aka kare kare like du kolola nye du kolo sere maye ko gosina tege flaye naya gosina tege flaye abe tege fla susa nyona kasoro ka nyada salonai ko temu bane no فامسحوا بوجوهكم aka masali ke nanya dawye وأيديكم ana منه tege orade ode fle temu na tege fla fla ke ka du kolo gosi ka ni bismillah ye naya korota aba fiye folo naya fiye aba nyada salonai ora kaso ka tege fla susa nyona awa ina fo aya ya fo chumna wala ka folo ka tege fla susa nyona ka to ka labanya dala wa disa yo fla choko fla mbe bidaga ما يريد الله ala taala nyini ليجعل عليكم من حرج aka degun shikaw kan aka dina ina de lamiyai aka noko afora ni janaba bila ni ye jisro e ka janaba ko ni ma jisro e ka tamu e ka sali tamu te janaba bila de abe sali de daga iye ko fe ne jisro be janaba ko ka janaba e boyla wala be tamu ke wala ta salwati sala e ka sali ha ni janaba bila wala e ka sali jichana o ma jisro be tamu ke ka sali wala jisro awani janaba ko bila awa tamu te janaba bila de tamu be sali de daga iye o ne jisro doro be ko ki faribe awa ko kaje ولكن قال تافك دكون كاو كانكا يريد ليطهركم كاوسنيا دده وليتم نعمته عليكم انا كان نعمتي مي كدفا اوما لعلكم تشكرون ادولا اونك بركه دباويه انك على ولن مندو باي واذكروا نعمة الله عليكم اكا تاشي كميري على كنمما او كنده وميثاقه الذي انا كلا يدغلمي واثقكم به ما يا الله دولا اكا تاشي اولده إذ قلتم سمعنا كم يركوني فولمه وأطعنا antukurako ila idu taalaye ka foy sonat lamema awa kana wallahi du yin kana wuya tukunda ise ko damayira fenfe ni se ko damayira we ibo kere ise temiye o to wajibe kande واتقوا الله akasra alaye إن الله عليم بذات الصدور ndi sukura no ko alaye sraye ala ki kaminge ikoke ay balmina iko toyna يا أيها الذين آمنوا أما قول لمن يرى أبي ولا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط أي كجوبا غنوية على شيرباوية نت لمن تيار جنة جانفا على توفر أتلني أكاجو نيكا ولا يجرمنكم شنآن قوم مغوكا كي ولا جويا كنا أبو لبارا ألا نينكا ألا تعدلوا كاتلنا نمايه ke wala jugu kela o to wala ko serema e fana nga fo kiritike ni jengaye ni tonyaniye o tebeda ni ma jugman kila e kana jugman kala na galonda ila e kana galonda ila e kana galonda la anyere ko anka bonangana ni fali tan ni yata abe kara fali mama na ke wala jugu kela a to wala ko mana sima e fana nga fo mfana be ni jugu ya ka sadana be jenge ani jingana abe kara fesuku kelenya na ale mani ifana mai na galonda re fana galonda abe galonda kala de ora ikana to mane ko jugu min kila eka aka ko jugu eka fale nyuma no de kai ikana aka ko jugu nyon sagama de اعدلوا ala ko aitle هو أقرب للتقوى ode kasru ala yasrayede واتقوا الله akasra lanya إن الله ألا خبير بما تعملون dole masado ni fenye abe mimbara وعد الله الذين آمنوا ala ibo laidu mamnu liman yara وعملوا ka الصالحات baraj munke لهم مغفرة ya fabuye وأجر عظيم sara min ka bonde ala ko kanya
والذين كفروا من كافر ردو وكذبوا بآياتنا أولئك أولئك أصحاب الجحيم تسمى دونكوية لكان كسوما يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم على قامول منيرا آيات تاشي كميري على كنما أو كنده إذ هم قوم ما تاشي مغدوكم همينا أن يبسطوا إليكم أيديهم كبوبلا فنسي كذا كنا أوما فكف أيديهم عنكم على يوتكي من كباوما ومسكا فنكا أولاد واتقوا الله أكسر علي وعلى الله فليتوكل المؤمنون أمونكو جيجي سمي على كنده ني جيجي سمي على كان جيجي تكاري ني جيجي سمي فيونغ لك من تعالى جيجي بكاري ده namata kito ibita kato na tara kito itora jigintanye ni tara kato fanaire ni jigi karla de tabu mamnu ko hamina ko bulo sama ono fe awa ba fe ga ko jugo kala awa maka mushriku yo la nyine ka cide ne sama awa tale hudebiya ni atato kondo umra lamaka awati azor magambe awa qurashu do bulo abe mushriku kamarala umaso ciden ka dom maga ko akasagi hudebiya ni maka manja be fo makan do ndadela ni makan te teme kilo woroka cide jigle awa ka deli kilo bla ko deli wo kono nana shufe awa cide na ka sawo dale o ye ma bi worom la wuli kana unu kamara ma fe cide ka mo dale o kana kana awa ufa mo cide do no be da shufe o beti da abe do bla koloshila ulbe to tama na yoroja kare falawla mumbe koloshila sa olde mo gonu na toye ma bi worobla abe kamara ma fe on babulu ko kuma fe kana mo ko dalina sino la doro kana fagali ke kabole kata koloshila no nyu na toye doro ol fana da yele uye o be do na min ko lu do ni oni makanche kasoro ku koli au nana muna abitami anya bi seka fawa ma fe ka ko jugo kede ala yu tege somine ka bawma ma seka fenke cide abnya fo cide salatal ma nu ngone kunna na java kam be armeneno cide ko sera mo ma wa kuma se mo ko fa mo ko jogi cide ko ayu blokata mami nani fa kali kam cide kanyi de sallallahu alaihi wasallam ko ayu blokata o de ko cide na ka so ma ati do magaya on de tay aisa ambe ko o delila wala sa solution ga sorala o yeni mbare damle nga cide ko ala yang kisi numa feke mola ayubla yubebla note awa mamina ni fakali kama ni madodo iba fa yube fa nga na kun fakara awa magan doli me nukumbo kumana o dalila solution ko te solola mbeke kelede wa ala ko ala de utege somine kabawma kaw yere somine kabuma fana ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل ala ko nyedala ala bani salaka ko kala dugale minede وبعثنا منهم 12 نقيبا anye awa ko dona mo tanfla anyo ci ulade ko nyanyina ma tanfla anyo de ci ula ukata ko nyanyinike ci de sallallahu nabillahi Musa alet lela awa mamna ni awa ani barisalakaw nu ye batige barakuluzum tige kata ba kofe ora firana na kamago oluna na jigi bakono ba dara oluka olu betora o kele minke ala ye bako na nyebedi israelum maradiruma nga ukona sai kata misra kata yenko faba itu uka faba itu kuda ukata nyefe ukata Palestine zilzalem ukata yenke uka faba nga amal qaw de bino
wala fana kafiru de mais kafiri sugu munundo ukabo kaja fangabula ku kata olu de kele olu boyeno o ka yenke o ka dugubaye rabako ani banye abe dira israelum obo israel laza kata yanu kasani bita dugu min kele awa nita yorodo ita mogodo a kalebe songa ikonogo ora yani kata yoro kele bita nyanyini folo comme israelum nye bari tanaka ye qabla tanflay ora qabla bebe ma kelendi o ma tanfla yol debla kata nyefe o kata ko nyanyini do suraw ani bo suraw o kota olu jatemine o kota jatemine ke fana mamnu be ma sugu jumemundo kele minan sugu jumem bubudo ha o ka kele dombe hake jumena ha no tala kato jatemine ora obira kano segere fo kele kelawi ora wesro kulabe o ni fanga min kan kata o kam o chetan fly arabi ko de foyano ko kide matan fla anye o chikata وقال الله alakuma إني معكم nere faralemba uka لئن أقمتم الصلاة tatina sali jo achokora وآتيتم ka الزكاة jaka dia achokora وآمنتم برسلي kalmania ni kachida onye وعزرتموهم kachida nonon bonye وأقرضتم الله قرضا ala حسنا dono ni nyumana لأكفرن عنكم سيئاتكم wallahi fonka ya fauma aka jugmanu nana ولأدخلنكم جنات fonka o dal jana sora تجري من تحتها الأنهار wa konyo be boli aljana min kora ومن كفر min kafirara بعد ذلك وكفر. منكم awra فقد ضل سواء السبيل nyere la oflila sirat machamade note awa ala ibla mina neyo ke akechora e fanan filila ka ko fitinu munge ala fanan bolu ya fayeda ka salike akechoko nyumana salibe junumu ko kabila de kamni be salijita saliji be ka junumu ko saliji mana desemina ni tara salibe o ko kaboy ni fara sali duri ni nyonche be ka junumu de ko kaboyla ni fara duru desramina juma do mana se ne juma sali obo ko kaboyen ni juma desramina ni sungalo sera sungalo bolu ko kaboyen ni sungalo desramina ni tara hijila hijibo ko kaboyen raslame awa ibe sani ala mununye o kacha ha katake e jurmu to ka se alama aw basro ifaryana ala soso bawdela ko luke ha note jurumu se nunu te de seola ha salji obi ka jurumu de ko kabila farra sali nunu obi ka jurumu de ko kabila juma sali abi ka jurumu ko kabila ha sungalo abi ka jurumu de ko kabila ha ora hiju abi ka jurumu de ko kabila ha ni bisa ijele ne bisa ala made فبما نقضهم ميثاقهم alako yahudiyaw ko wuyani koso kallaydu gelewna لعناهم anyo danga وجعلنا قلوبهم anyo duskunke قاسية duskun jalewnya يحرفون الكلم عن مواضعه be kuma yelema kaba abla yorola ala yakuma foni kumiye uba yelema ka kusagoy ونسوا حظا yetolike ni robala مما ذكروا به woni fena wajurani minyede ولا تزال تطلع أجل. على خائنة منهم accident wuli ni be yingi awa ni be awa bange jamfantika ulade watibe ibe bange o ka jamfado kam yawriyaw mushriku watibe ube jamfado de kolokolo ibe ita boka nga maliya tulade إلا قليلا منهم amana ke jama fitini ulade nota chama jamfantudo فاعف عنهم ya fauma واصفح ika koto ke kanu jatade إن الله ألا. يحب المحسنين ala be nyuman kelaw fe ومن الذين قالوا ani mo min fana yereko إنا نصارى onye nazarawiye أخذنا ayo ميثاقهم fana kala du gele minade فنسوا حظا fana yere tolike ni robala مما ذكروا ni به fena wajurani mi yele afuro ka minke uye chaman to yele umoke abi yawri wala abi nazarala wa bes lamo yere la de فأغرينا بينهم العداوة ala ko aye juguya de awa
sondo awa uni ñogonce والبغضاء ani juguya bile إلى يوم القيامة fokata lara donna juguya ani juguya bile anye ode do uni ñogonce yahuda ni nasara ce juguya bile ne be uni ñogonce ube kafiri de nguti be wa yahuda yere dama juguya bile ne be uni ñogonce nasara yere dama juguya bile ne ñogonce ube se ka fara ñogon ka be u ka islamiya kele u ka islamaw kele note ka fo bebe u yere ni ñogonce wa ay u yere benente de juguya bile ne be u yere dama ni ñogonce وسوف ينبئهم الله soni sale bina ukbariya بما كانوا يصنعون yutanye utma minke يا أهل الكتاب kitabu dunka be wole قد جاءكم رسولنا nyare la anka chide na nauma يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب no yanka chide muhammadiye sallallahu alaihi wasallam ale bangane kawye chamana kamani fena akme mundogo kamani kitabu la de ويعفو عن كثير wa chide mbi yafa kaboko chama mode abe ko jugo chamanke abi yafa ma ataw mineno yede قد جاءكم من الله نور wa noro na nauma kabala yoro وكتاب ani مبين kitabu no noro le no ani kitabu min bangene no qur'ana ye يهدي به الله من اتبع رضوانه ala be makana ni qur'ana ye mogo moni tugra ala ka jiye gore سبل ala السلام be kana kisi srawka ويخرجهم من الظلمات abugo awa kafira ni mushrikiya ni munafiqiya dibiula إلى النور kata noro srama no nyesrae na ka jiye ويهديهم abu kana إلى صراط kata مستقيم srama no tleleno لقد كفر الذين قالوا ala ko nyere la mogo kafira mamni yafo إن الله هو المسيح ابن مريم ko ala yere de masihu ye maryama de ulu kafira la de yawde nazara qabla mun yofo ala ko kafira la de قل none kafo فمن يملك من الله شيئا jonde be fe mara ala fe إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم nana la nyini kaka masiha lake no maryama de nya وأمه nana ba ومن في الأرض mo جميعا do kolola abela jele nala ko aba isa halake ka ba halake ka do kolo ma be halake yalla jonde be sira fe fola isa te ala ye ala dente ولله ملك السماوات والأرض sanfara bela jele marabe ala de do kolo marabe ala de re abe ala ka danfenye abe ala ka jonye abe ala ka marafenye ala dentu la de وما بينهما ani fefe be do kolo ni kabakolo cha abe ala ka danfende abe ala ka marafenye يخلق ما يشاء ala be fenda mi yaja ala de isa da awani kati annati katrofata ala de والله ala على كل شيء ala قدير be seba ye fembela jelenka وقالت اليهود yaude ko والنصارى ani nazaro نحن أبناء الله ko nyala dewni وأحباؤه ana kanu nyaw yaude o yene fo o da chamanchala de قل ngone ka fa فلم يعذبكم بذنوبكم ora munna adu mbaw jangata na ka jirmu ye na traw yala dewnye ko yala teruye munna la du mbaw jangata toram flaka nyi kono awa na la dende yawye abe toro soro nyena akudina toro de بل obla أنتم بشر aw ye fari ko tigide ممن خلق ni mogora ala mamunun da anu betele يغ- aka dan fende yawye ala den tawye de يغفر لمن يشاء ala ya fa mai mam manaja ويعذب من ay mai يشاء jangata mam manaja ولله ملك السماوات والأرض sanfara umara be ala de do kulo mara rebe ala de de وما ala بينهما sembe olu ni yonche وإليه المصير la banyoro obi kata ala de mare يا أهل الكتاب kitabu dongo abe wole قد جاءكم رسولنا nyere la anka chide nanauma يبين لكم abe bangane kawye على فترة من الرسل tegelika kabni chide nya onane kabni chide una chide munun nana chide nya kun tigara wa anka chide kula fle karaniye de no chide bomariye sallallahu alaihi wasallam أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير wala sa karana ta fasini ko sewa baba namma kungo sibayre mana amma فقد جاءكم بشير ونذير wa sewa ba fle kana umani
kungo sibayre nana umare no echide muhammadiye sallallahu alaihi wasallam والله على كل شيء قدير ala sibaye fembela jelen kade o fatra min kera sankeme woro ali doni doyre ko sankeme duru ali doni isa ani chide muhammad che sallallahu alaihi wasallam o chide fle kanane وإذ قال موسى لقومه ana ko tumatasi ni musa ka kama goma يا قوم kama goma اذكروا نعمة الله عليكم aya tashi aka miri ala kanne mama au kana إذ جعل فيكم أنبياء tasi ala inna monke aura وجعلكم ملوكا aya ke masauye وآتاكم ما aya fendauma لم يؤت أحدا من mami العالمين yodi maklensima kamni nya aka watla mo gorade bani talakau awa ala ye chide umbe bo oludela chide kemes walintan zamai na bora tan nanna abe bani talaka ala ko nyenne ma min kawye aya tashi aka miri ne mai nade ne ma ke kunyere ikase kala don ke chesere ala kola ne ma chaman kawye nye na mon ke awula na man chama aka luka na mon kungacha ina fo doriba ka cha chide man to na chogomina sallallahu alaihi wasallam ukan na mon kumbe ko mi chide man to ka don bo be chogomina na man chama de kumbe walla don do layre odela ka fele bo na mon kama so ma jona fe kan na man bi worom lamina ko kantiga kara dugudola doriba kemeni binani wulila uladi awa kafoni koy manye ne bara ci jugo bare yolu yeremne ko lu fana faka ka faruka bekra so mada kele kateme katuka sugujo amali ko sugujo libali ma hakime flani ko yode fa wa ala ko bani sala ko ma aya tasha kamiri ne na mon chaman kawla kama sake u chaman kawla ka fenda ma mami nyondi aka watla mo shirade nyafsa ya ani mo ko nyoto nyena nyafsa yawi يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة وأيضا دخلوا مية دخلوا سنماية التي دخلوا مي كتب الله لكم نالا يوسفاوية ولا ترتدوا أكنا مرتي على أدباركم أقوما فتنقلبوا خاسرين نبسكي ما جري كارلو نيرة أفراوية كواكتا فلسند أكتا زلزالمي أكتا سكينو يندي أكا فاباي ngakana murto mare taw mamunun tara kata sege ke awolu nane min ko uni kuna foni min nana awa o kara sabe ka israel umurti talima wala ko aytare ala du ko sebe aw yede ka dawma atadu aytare akala murti قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين ko mo kana gele unde biye no le onye ko rame chugomina maunum be amale qawdo ma kana gele mbawdo ukabo kaja fangabula wa inna lan nadkhula an ko ni benaminka an ko ni tado duguina de hatta yakhruju minha ukabo duguina فإن يخرجوا منها نبورا لاتما منها فإنا داخلون ورا أني دومباوية وببوا أتو فسودلا كاو كاتو كله كوبويدة أو كيمينة كيين كاو كفاباي إنغنا وسيرا كو نبورا تمنا كاو بيتا وببورة أتو كسودة أكمل ويالا جابينينلا كموسا كان كوني انتدارة أنيو كبارامه مامنو رانتيسولا ukabo ukaja fangabula kofu ukabo dede nuburat mamina uraum bedo qala rajulani chef la deko min alladhina yakhafuna maunu no lubesra an'ama Allahu alayhima ala nemana uluflama udkhulu alayhim albaba deko ay doma daire fede ma chetan flade tara chetan be ko antise ko kele chef la deko ay clé ukado daire fe akata akukele abise ay do ko ne ala ko angata ala bandebe ay to angata ma tan flatara chila tambe ko antese flado ko ambese o flata be minewa wala umurtla bana lan nuko ala ne mana olu flamima o de kuma ay do dugu dafe fa idha dakhaltum ay takari ka do ko na karla ka do ka na do na dugu kono kono
فإنكم غالبون أو كن بك سيبا ويدا أبي سيبا يسرو أكنا نيلا أكنا سيغا أي تادرو أكتا كاريكادو كلا دوسود ni farina ka bi ikele nyanka chukodo la abe sirane na sirana ibe sala akana sirane akana joro kisa tuku be min fo o ka kwara la olu konte kinyai ka fo shetani flai u dona do ka foro kono o tato o nanu soro aka foro kono ale ko nu yemu fenyen man suguye kwalit ne ka shetani flai be cha ka leg bolo la ka leg bolo da o tan fla beta ko do leg ba bolo kono katana dugu kono asele mi ke ayajira mo kala ko nunu yemu fenyen man suguye o gran to en sare ko nunu ye hada bare wonde ko nunu na be sugu kele mi yu de hada bare wonde yew tayro na tabla onona ko ala segala nu ye katubla onona ko la usegle kata ko anti se ko kele nya kuma to de nya do ku ka bokaja ngada wara kele nga cetan bla ce ka leg bolola o de o te bena hakika de nya kuma to liye bolu ye sawla wala ko na naminge kelela ko kumbe pande o ka berere tete mi hali ugele kalaka adama de anfa adama de kunka ala ye o de dan o de folo dan o de kabo beye o ka jani beye o dun kunya metre awa bisabade nongo ya biworo ajanya sanfe disi bonya no ya worobla no ya metre sawa anetla anfa adam bonya ana janya o hakek nyoya nga hal ma mbeteno ena sega ma tan flache ika leki bolola itu fe segudo katujira bogola atako bintinye niya atomo kado ika finina katana kinya kuma to yene ma konundo ukabo kaja awa fanga kumbula ala ko mamunu nyire nyogonda dukolola on refle awa ada koy do ko ngabo ukaja awa ala ko lu yire nyogomada dukolola adama de na bonya ni jeyana nga no amala kan no fana ko ngabo kaja nga kinyate awa qisatu kan kuma ina de nga konundo ukabo kaja awa odela uma farnya ma tambe ko antise ko kele ma fladron de ko ay doka ay ta karika doka awa bonyani jeyati keleke dusu de be keleke dusu de be keleke ankata wa ala allahi fatawakkalu aya jigi seme alaka in kuntum mu'minin saratina yamuni na dalilu alala aya jigi dalaka alaka de be ma no fa qalu ya musa kuma gelele minke ko musa ma inna lan nadkhulaha ko tiere la musa antena do yende abada antena do yende ma damu fiha madama ni mogonu be ka mogonu kon toy anta do koy anyu kubara me koy ante do yende de fadhhabu anta wa rabbuka yakuma jugo fo yorola ko ere kata ini mari faqatila kata ukala inna hauna qa'idun anyu siba yanno anta mbuje ambiyan yere ni makata akata keleke na ya keleke tumuna na tlala kelela no bora rambe so kana yakuma jugo fo qala rabbi musa ko kuma bana ko musa kon tigala inni la amliku illa nafsi awa nete ma si mana tugune funyi reku wa akhi anem bal maharuna abana de nse yire nse bal make haruna abana de israelion umurtla koy ko tita iyo ka korofo be wone se nyere ni haruna isare fafriq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin ika fara liki anche ani mo goche mun kara bo bae ala kola israelo umurtla de koy elle kam fara ka bo nyona qala ala ko fa inna muharramatun alayhim ako falasen dugu harabiyala umma sade 40 sanatan binani nyeye yendo ni harabiyoma sambinani utedo tu sabu yere kute bouger no te bouger kaba abana ne fana bo mine te he kononan ube yero mina sahara kononado chencen. 40 ala yo mino chencen nkulu inde kono yeno sambinani 40 sanatan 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 40
ni utlina katama unana shiro la ushira duguma na je wu yere soro u yoro korola ma fa shiro amma shiyano de ayi ka shiyano chogodi ne dairo flani sura le siraya ni fara ka bako ube wuli dugu be je tugo ube tama betle tawana foka shuko ba fawa anta shiyano hanka shiyano nu shiraye duguma na je tugo wu yere soro unno korolela tabe chanjan kulumina ibe sirala kata ibala ka mununu ite bo akalama ayura be chanjan kulu ko nyana kibe kata de ja ite kata ibe ka mununu de ibita ibe mununu ka so ita kalama ibe ni yere soro inno korodela yesa mbina ni deke o chanje na yen sabu olu kutita min ke ala fana ko nya dugu nya doni haramewma sambina ni yatihuna fil ardi bemununu dukula utna lafiya utna ta isra fana kata wala muana qalbe o yoroina fa innaha muharramatun alayhim ika joyenno ika soroka fo 40 sanatan yatihun we sambina ni ke mununu salola wala ka fo ya fo chogo folomina ika fo tenno fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yoroi ahramele loma sambina ni wala yatihuna fil ardi وبمنونو دوكولا فلا تعس على القوم الفاسقين يكنا فوجنو يكنا دسكو كم نقوكا منكر بوباي على كل ده واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق سامبينا نتمنى كفرسا نو سولا كتا دوغو اندايله فرسن دوغو غو سامبينا ني ركوننا نبي الله موسى او فاتورا هارون يره فاتورا de konona ulbe fatura ko to chanchan nkuloina uluma falastini nga ma chaman fatura o konona na de ngo kofe na mayadira awa yushaw bunun ole tara kata dugu indayele muzaga kalane watlu alayhim naba ibn adam bil haqq ana ko chirema ika awa adam den fla iko kubara kala ika mantoma ni nyene adam denge flamin kelela wa musokola awa iko kibara kala ika mantonye anya nyema emiye ika nya fo ika mantonye iz qarraba qurbanan mata su ye batu ke batu fenna فتقبل من أحدهما باتو مننا كلام في ولم يتقبل من الآخر من نمك تو كلام في قال ولا تو كلام كون لا أقتلنك كون كلا فوقي فقد أن فادما أنا بهوا وجينا كنا دغلو لامينك أوا وكمبه هوا كمبه ديمولو فلانين دلا چني مسو والشريعة من كنديروما furukola tabu ada bade ente du ko lu yere de ada bade unye ada bade fuloye wala shara min kumbulo furukola muso ni chemi ngulu la nyogo fe ulu te furu nyogo ulu harmele no nyogo nga nona mi mana wolo ora chembe ado muso furu muso ifana be furu ado kema bo shara de bulo ne fila wolola o kɔfɛ ne fila wɛrɛ wolola o la ni muso ni cɛ b'o furu ni cɛ o fana bɛ ni muso in furu nka mun yɛrɛ wolola ɲɔgɔn fɛ olu tɛ furu ɲɔgɔn ma bon o sariya de dir'u ma nɔnɔmanw de bɛ furu ɲɔgɔn ma nka mun jiginna ɲɔgɔn fɛ o tɛ ɲɔgɔn furu o sariya min kun b'u bolo bon habila o ni min jiginna ɲɔgɔn fɛ o kɛra muso cɛjugu ye qabila oni me jigala ñong fe o kala mu socce ñi o kele sa qabila ko kala be sharia fale ko ale me jigala ñong fe ko ale ba tafur ita to yo ita nona de inona musuma o de ita ale ko ay ko be ka tafur ko ale me jigala ñong fe ko ale tay ko ale bo furu ko qabila fana me jigala ñong fe o ko furu o ko sharia ma somo be ke cugodi ani min jigana ñoŋ fe o haram yelen do ema est ce que o furu o ene tay nene min jigana ñoŋ fe o de e tay maso bo maso min ke nakara mangañe koro keni dogo kece ko
o ka bat fendo bo to luka chara nu ya nyongo so no ma be femina ibe fendo bo kabla nyala batu ni feyi ni fana be do bo kabla nyala batu ni feyi ko rabala deli nyebe min bolo aka kiritiga bo tasma de bo samfe kana amana min tamina ko jeni o de kiyetige ot mamana nu ye nyoko nje awa furu ko ina ni ko ina o ku ka bot fendi bo habila mi dogoni ale ku yebba maralay ale aka sagawla je sagadigi mi nyoko tala nyumayal ni fala ale o de mi kana noye kana ojo ko ale ala batunini o qabla mi ko roke ale ko chikela de ale ka nyo tonso munu nye nyo tonso jugumo nye ale yolde tumotumo ko faranyonga ko siri kanoda ko ale fana ala batunini ni ata nyumande ta kana di alama e ta jugumo tumo kana di alama ubula le kene kaza o yala dele tasma nana kana habila ka sakadigi min ko jeni ba dona ko de cinye tigi o ta de cinye o bela qabla adzu kasra qala yale dogonin tamne ama ale tamne ora funno da akalla ko fu ale ka habila fa akalla odela ako fonki fa de qala habila kama إنما يتقبل الله من المتقين قال بمنك على يسرنا جون فدا نسرنا عليه قال بتو على بك بتو من نسرنا عليه ده نيكا بوله في الله نيمان دي علما ادو يتا جوما دي علما على تجوما في على نيمان ده نسرنا عليه على بك بتو من ني مسرا عليه على ما كوتي كبتو لا لئن بسطت إلي يدك دغرين كاما أكوني بولو فيسة كان نما لتقتلني كيبه نفغا ما أنا بباسط يدي إليك نما كي نتغي فيسة باي كتيما لأقتلك نبي فغا نتحال انتاجرو سرائلا فليكورا ني كيبه نفغا نتحال بولو سمعي نوفي دغني عجابي ودلا إني أخاف الله رب العالمين نبي نبي سرائلا dan fe mari ma faga o te fenye no dagale no ma yede ma faga nin tangani we sharia yo wajibi yede ne tanta juru taraila difa inni uridu an tabuha bi ismi to ne ba fe ika sagini ne ka jurumu ye wa ismika ani yere ka jurumu wa takuna min ashabin nar ora ne ke taswa dunga yede akoro na ko ne ka jurumu ni ka jurumu akoro te ne mami faga ko ka jurumu be fare ko ne ai ne mami faga aka fagali jurumu o de kuto ni ye ne faga ne ka fagali jurumu ani yere ka jurumu koro olu na fara ɲɔgɔn kan nin ka da i kun ora ina ke tasuma lama ye dɛ وذلك جزاء الظالمين o de tɔɲɔnikɛlaw ka sara ye فطوعت له نفسه قتل أخيه kɔrɔkɛ ni a yɛrɛ a ni ye masirili k'a ye a balima ka fagali la dɛ a ni ye o de masiriya ye a ma se ka sabali fiyewu ale dɔgɔnin ka batufɛn ka minɛ ale ta ma minɛ a ma se ka sabali ko فقتله a kalla k'a b'a faga wa a y'a faga dɛ a ye dɔgɔnin faga فأصبح من الخاسرين ala ko a labana maa ta tiɲɛnen ye a labana maa bɔnɛnen ye dɛ n'i to ka maa fa awa i ma ko sara dɛ ale fɔlɔ de filɛ ka maa faga daminɛ diɲɛ kɔnɔ jogojugu don n'i y'a daminɛ mɔgɔ mɔgɔ y'i ladege jogojuguya in na a bɛ ka jurumu ɲɔgɔn bɛɛ da i kun ale fɔlɔ de filɛ ka maa faga daminɛ tɔɲɔni ka baga maa ma k'i fa fo ka taa diɲɛ wuli sa mɔgɔ mɔgɔ baara maa ma k'a faga tɔɲɔni sira fɛ o bɛɛ ka jurumu ɲɔgɔn bɛɛ da ale kun ale de y'a fɔlɔ jogojugu ni mɔgɔ y'a ye i la k'i ladege fɛn fɛn y'a ye i la k'i ladege o bɛɛ ka jurumu ɲɔgɔn bɛɛ da i kun a tɛ dɛbɔ olu ta la wa a ye dɔgɔnin faga a y'a faga dɛ فبعث الله غرابا a y'a faga min kɛ sa a y'a sɔrɔ mɔgɔ ma deli ka sa olu fɛ u tɛ min ma sara i b'a kɛ cogo di a y'a sɔrɔ adamu yɛrɛ tɛ yen n'o ye fa ye o sa kɔnɔ ganna a dɔgɔnin a y'a faga a bɛna su kɛ cogo di a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min n'a ye su in ta ka taa bila yan fɛ a b'a ta ka taa bila yan fɛ
na ta katabla yan fe aba ta katabla yan fa ta da ba ka tukum ora alaye nkana kono dochi يبحث في الأرض وكان سنيك دوكولا ليريه كيف يواري سوءة ko أخيه jirali kala shogodi na babal ma fure na bo sutura قال nkana kono fulana na kana jigi akrefe ya sa siglembe abal ma shuyin krefe kono gwane ta da ba ka tukum o kana kono fulai olu yere kelela ale be sigle ko lu laja o kele ka kale o kele faga min ke ora solla ka cence ngobe ka coce ngobe fo ka dinga dunya le min ke a solla ka kono nya a to nyon kono isama ka bla dinga kono ka solla ka fuguri saka ka datu ora ka pankata o be kara le siglembe abal may shukere fa bi ko laje akonya famia jam fana kan kambal mai ketalo ora kasro ka kabur se dinge se wala kabal ma shudo ora hada bale manafatu atlame fara kafrika mara yoro shiti la dugolo lako hada bale manafatu ni ya mara yoro o tam mara yoro ye aw dugolo dugmana de ora asolaka dinge se kabal mai sutura قال يا ويلتا أكون كغلو نكبوني عجزت يلان دسروا أن أكون مثل هذا الغراب كك إنافون إن كان كون إنشغو فأواري سوءة أخي نبل ما كفري نادتك كسطرة فأصبح من النادمين لك الله بانا نمسواير نمسرا ما فا كوفيتي نجدا مغان بافو من بيفا فوسي دبورا أي kana fare ni ya faga fembe bola ma fata ko fitini da dusu mane adoila ibe laban kan nimisa ko abe kenin tunya do ma fate ya kama fa kato yere ke chokola o take tukunde من أجل ذلك على كود كوسو كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا wa ko yo de amma kana je ni kelen ko fa kombi fa ko fo ite bola fe be bola de ma kle ni tu kam ma kle fa la razona ibe kiri kom ye je be de fa to je be bora ma kle de la de ni kele no am fa de mai je be boro de la ne tu kam ma kle fa ora ikala la je ko ye ko fitini ke ye ko bo de kede ibe kiri kom ye je be de fa ومن أحيا فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون يعني كلا ويره كده ونانا ده يعني كسيك دبلا نيمان كسيك كه تونيني كدبلا نيوكم فقا كدبلا نعا ما چما دكرا يعني كلا يره ما چما ده يعني كلا ما فا أبى سنة هل بيده إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله لك فين ترون ده مكوكا سراي نم بي على كله نك على كشيدن كله ويسعون في الأرض فسادا بولا كدو كللا يعني نا أن يقتلوا كسراي مويه كوفا كوسبة أو يصلبوا ولا كودلو أو تقطع أيديهم ولا كوتكه وأرجلهم من خلاف ويانا نمين كنين بولا تكرا أنو نمان سنتك نايمي نمان سنتك أنو كنين بولا تكه أو ينفوا من الأرض وكاكه كبو دوكولا لده ما منو كباراي بينغانيه منو كباراي كتا داسرلا مكو يكابيوكا على كوكا سراي ندي نو مننا أوا كوفا فقالي دبابا
note mamana deli o cogoyena fo ita ban fagale ko aku sibe ko faga wala ko dlo yere ko faga wala ko sewoni bulo tige ko fo nyogon ko tawo o be sagi wala ko genka bo jamana ko abi sagi kata o ka ke wale de ka bingani kila do be no o be to kata sara da mo gonye o be mo faga ko ka bolo fe minuna kata na o no lo sorola abe juru ko kana ko dlo ka be nyana ka to ko faga munyim bina mo ka uye mo faga ko ka bolo fe wonta no lo sorola o de be dlo ko fa o nimu olu tarada mo gonye srala olu te ma fa de be bagabagali de ke nu ya baba doron kawla sra abe boli ka kaminon to ba kaminan ta ga dona etula o no lu sorola abolu tege kelentige ku sen kelentige ko bu o bi ngani kala do be olu te ma fa o te ma ka bolo fenta olu kunu beta tula doron o be mo gola srani muso na to bu la sra be boli be mo gola sra ka do tukono gote ma fa o te ma kaminanta bo no lu de minana abul de refle ko lu gen kata awa jamana ko ka a groupe be adama mo gode mu mana fagale ke o be olu de be lon ko fa mu ye awa lasra ne ke kaminanta wara olu de bolo no so bete mu ta dana awa lasra ne droma olu de be gen ka bo jamana ko wara bin kan kelaw ko ka sharia de flen yede kire yere sallallahu alaihi wasallam atlela adokera ngokera kecho mina olu grupu de nana kana jige cire nyira kan sallallahu alaihi wasallam madina kulna na do islamiyana o do islamiyana awati fiye bana de kuma madina nidna lama nana do madina fiye bana ya bimine unana do ufargwana minge ko cire ba ko lu banana de kidan ko koni banami da shi da nendo kakan no bawchi kata werela abita ga bakangena be abe nyame nono birika dawma ana sugune abo mina ka dawma baray furaye ode naye nyame nono mi ka sugune mi doro abe kene na la kajje ay ta werela kire ubla kata bakangena yorola o tare bakangena yorola do angene entora be nono bire ka duma abe nyame sugune mine ka duma o kenera uye munge uye chide ga bagangene mine awa ko faka choko cheju uya genge ka ponti datasmana na kalayra ba fa ambe kale dala be ponti kalamanda nya kiseka ka nyefla be jen ka poti gengana ka genge dukulu la ka fa ya fa minge usula ka chide ka bagan nun bege ka tanoli nyame nu yolu benge gengata o tato sa chedo de yuye bagan mbubulu kata odu nyambe bagan o be chide ka bagondo o ya do ko chide ka bagondo o ito manda du nalata kasinga kulobo ako zon tarani chide ka bagaw nyide kulola minge mangando no dugu kono moko tora kachila se nyoma o chide ko ku nodo namna na kuna na do tlamena de oludo ayu nodo kana dange sentu ku wulla so tu ku wulla awa ku nodo ku ge utara kula ko yu bemine nu bagaw kula sagi ona min ke chire ko ni ko kanoko o ye bangene faka choko mina de ko ku fana fakate sabu ni ma fa choko mina bi fakate no de como luta suyani bala oni suyani bala tege bola tege ni sen tege bola raw ya ke ni mami kini tege bi se numa sen tege ni mi numa sen tege wo kini tege
yu sewnu nu nyat u senkelen ni ubulo kelen tige ka troka ponti data semana ka kalaya ka ke ku nyaw jeni una fo ye mi nyokan ke bakangenen wala tra kubla kulu dala yen be kulu dala ta be kulo ko minoko o hinete do mashira minoko bolo fubu u nyingenge do kulo la minoko bolo be fuguri u dafa fuguri la ko minoko mo site hinona zo nyona de bangena la o yo de ke bangena na ke mo bangena fa makar ko fa la den ci ko mammi nyani ma ni ay ko jugo kela a hina donina ama kela de ama ki ka mo la no te na ya ki yere la a hina te doy mami mana bangena ndaleñe ko mami kumbe ki furake ka nyaima ki lado iban bato fi kenera e ma se kata o sara fe ngone la fonni kida ko ku ya faka chogo binade ko ko nyoko de ku yira wa karatande u be sara kulu dala yen u hinema do mo shila wa bingani kela aka fura nende ko jugu de be ko jugu ba mo mi tadda sira la mo gonye ka dugu ka hakli sigi ko tie ka jamana ka hakli sigi ko tie be sira nendo tabu na mo ko be jamana kono no be ko kono ka ba hakli sigi te foro tala usranendo jugu tala usranendo kuma te musoma be sranendo ko ma jugu be to kono hakli sigi nema bade nganu masugo nu do na jamana kono dono o be hakli sigi de cie wala no minena min ba bande fali o be fakale min kala be ngani min ke mo la kufa ku yere fanan faka ku bampeu wala basigi bena wade ba bande ذلك لهم خزي في الدنيا falako otodore manunu sameyani maloyabuye kamni jinyane mo ka bare ni bingani ka jamana ka hakli sigi ko tnye dugu ka hakli sigi ko tnye ube maloyade be maloya kamni jinyana ولهم في الآخرة عذاب عظيم wajangatabu yalla harafana jangata minno ka bone إلا الذين تابوا foni mamu me bare nke nu tubira ka dabla من قبل أن تقدروا عليهم yana ka sebaya soro kane ni masro mamu me bingani ke u yere tubira u nimisara ya dabla unana nu yere dugu kono famana koyo na ye fefe mine ko to ala abe sharia bolo ka ngani mi nimisara ka ko dabla na yere ka tra masro wala ala ko famana ko lu yere فاعلموا nu tubira akado أن الله Voilà. غفور رحيم فمثله هنا كرل مثله على يربي يافا فرانك يافا تكما من تبرا كاكال حالانيه كبارا جو ندبلا ناصر اي مامن كبولو فيچي ابولو تسرا ابانا اكنا فابو فقاتكنا يا أيها الذين آمنوا ام قوم لمنيرا ابي ولا اتقوا الله ايسر علي وابتغوا إليه الوسيلة اكا سرجاني ني كتالمده اكا sabu nyini sabu ma ausrunya katalama akoke wasile ka fenke sabu misrunya alala ni ibe ala deli isinga falama ala nindiano ibe wasila ke be tawassulu ye jumanye ika fendo ini ala che min bisrunya alala abekeni ala tanuniye ka tanu na togo dumonye a togo nyumonye ka tanu na mankutu korota lewdi iba ala tanu kasro ka dele kana singa falama nindiyan ala yan kalawla na fa suratu fatiha ala ko yani fatiha e dowde sali yere doye nga yani ka da do damne isinga damne dola iba ala tanu fulode alhamdulillahi rabbil alamin tanum bilajile be alay dafa betiki arrahman arrahim hina la bolentigi hina krelentigi maliki yawmiddin sarado maraba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tigi ambe de batu tigi ambe de benyine defe ora yalla jam walla ci reele ko hadisala ko ni salba ko alhamdulillahi rabbil alamin ala fo nga joñen tan ni ko arrahman arrahim fa fayetan ma flanka
ni ko maliki yawmiddin afoko nka jonye ko be tobulo rani ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aba foni illahi duye ni nka jonche kebe nka jonya mana delimina rabe so ka fo ihdina siratal mustaqim ala ikan kana siraka samna tile ite folo do wala de ibala tan folo de ka soka do ke ika do bijan ibala tan folo de ka sali cidenga ka soka do ke ika do bijan ala ni mote ala ni aka jonte misalla ngali hada madenyere ni nana ama kasinga na faye ni ndia de dali kila bana jo fentikila kasinga na patrola kemedia de abadiwa wakle ndia de atadio ngani ba fe kasro ni nana ka majamu karta di karta modi minya keta minya bota o dentewa min kutte dali kila je o dentewa kitanu ki majamu aywa ne ko lafi le seri ma de wa kelen kun ko de binanka nyaado dugina ma sira nyana bo eko wan seri ma ika ko nyana bo na tege ko ndo na nambo bole wa flabi wa kelen kuna te fembo lawo abo bo ko dima men iba majamu folo de abi singa dima ngane na adoro ko wa kelen dia de mako gele mena abadi wa abo eka wari marane ne bolo fo jogo monya ne jere entai tebe ka bonkuna gwante do eka malu bale ala atadi man hal drum atadi ma kasinga na patro ma tele ko kemedia wala waklendia ba eka wari marane ne beya ngani nana ka atano ka majamu atege ba ka jifada je ak ma fi kamin dia be do farak ye minyini abe do faraka bo o ya hada madenye o e jonye masa bayre ada masa ebisi ka fo bako ala ni ndiande ate fote ibala tanu funo na to nymo ka tanu na man kutuye do jogo jode ala yan kalawla wala ikala wole ni reka barakele barany man kelewje kala wole no faram be ala ya an kalawla qur'ana kono rabbana amanna bima zalta wa tabana rasula faktubuna ma shahidin ala alimala ne ka cidei alimana ni fenye yemi jigi no e qur'ana antu ko ka ciren ko ikan sebe kan fara shere bawko eyre ka ala wole ni reka baraj man keloji ciden kanun koso ciden kanun bela antu ko ka ciren ko ika ciden ka sunna anyo labatu o kama ikanin kanyi ika ala del ni ka baraj mon cida am salifo je saba wore hukumbe tamasrala sanyo la do kulu kono wala shu wodo na kulu kono minge farabado bala sampe kana o ka kulu datu le minge o kono gwana ma tu kala ma yeno luka fangat saka faranyon ko ni ko ingela ko foy tambo yanno de fanka ala wole nanka bara khalat lewni ani le wada ni bara minke ala koso yere tara to ni tara fanka ala wole noyde ala fete wasulu kele ngulila o yajira alala akone kunya masatigiye ye masalla doni ya foka gele ne masal nkum bu bonye nte mo ladumuni unye nte mo lami unye nene masaw mafa nte fendi musoma nte fendi dema nene na tara nono bire kana naye mba adi masafla de mafolo no lu fara warambe so kase nka kolem na toy dondo ndara furatiga yorola furatiga jamfara ninye bena ya so sukora nye baka mbiri minke kana nono e nana so masafla snora ko kunu ogele ramma njora ni nono mina debe so be katla ko kanono dum ko ate dawma de tanka dene masafla mammi folo awtembi ne jorani nono mina foka duguje ma de kolema nyere mami masafla kunna minke nye nono indumo umina ala nato ne yoke ede koso ambe gele amina kambo ala albe tladron fara gorondo la kene bora nyambe kabakolo la gama sekabo
o flana fana wulila o ko alama iye wali hake iya geleya wane kumbe nyere tanga wali hake ma ne de la ka barakla dota kile barala mure kelen o ye bara kenye wula fe bara jigene minke nyu ka mure kelen suma ka duma cekele be o jona tala ko alete mure kelen fe ne ko mi to nyere ambe na mure kelen de ma nika salamina aka tafe atara ka kamure to atale ka kamure to ne aka mure sagoy samia sele ne asari ka chike mi sorolala nyobla samia wore nana nya chike anana ta chaya mba barasra bo ayrela chale minke nya fere ka bagawn sanaye bagawn nana chaya nya do fere ka bagangena sana ka jonsa kobla be bagawn nge abu ladu bagawn chaya ra ko sobe delana na o kamale soro akali ga kamure kele nefe anana nefe akola ka jo o sanjana ne baraka fe ya non kamure kele tori bulo ya ne man ka saramire nana ode no fe ne kama nginyame wore lawa sinsa ina bagaw ana bagan genon abe itade akala jo ka alaka jo kana yelena mana kana wasona ne nan kamure kele de no fe na bi soro ka dia na ti so beta gelade la seyam akonte yele la de kami tara ki kamure kele to sansa ne kumba chike amusaka be bola mba mara imana min ka nya fere ka do bagawna o bagan def lene ana gembaw abe sur la kamure kele nel wata mine katana wala hake nete sabe ayesi bagan gene na abagan aya be gen kata hal kelamato bu ala naso ne yo ke ekama wali hake o nyesra kama ala be de gumna kambo wal fara gorondo la to jigina do fara la kene kan kama tise kabo sawana fana ngulila akon tigala fanikini de dok mene ne balma muso do tumbieno bala muso yi akun kadinye nkumba kanu dana tewe muso kanu cuko la ne tumba kanu tenno fonna na kana jinaya nyine abulo amaso mamna ni sanji jaya sorsa geleya na ke sandola geleya ingele raminke foi tabula ka fembe bana ne dunya fentigie anana katrama kanandeli ne kama nkonti nte foi dima nyemi nyini fere ni sonoma kone dinari keme flene sanu dinari keme o valeur bita million jatel la mbo dima ni sona nka je ife mbe o dima akono gwane do fentabulo asona minke ne labe kombe sama akoma ko alaka jon akosra alanya kana fenda tugle dayele mi madagayi o kale minke ne nyerem dinari kime nyada ala naso ne sirana haramu kelinye ko toy o dona ede koso ame de gumna ka mbwal farat na ka kulungulo ka bodala mbora o betama foy muso uyana wole nu ka baraj mande ora tawassulu abe beni ire ka barame ko jira alala ye barame khalasi alay ni to nyinin tara yere yera tara wala tawassulu ibisa akeni ma wore ka do fananya iba jigi ka fa mami ka do be jabi ba faye karta do kenya fana tawassulu ibado ka fa mami akadun takasene abesra alaje e ka donina iba jina fa ka do ki na fo chide ka sabo utubina chide fe sallallahu alaihi wasallam kana nyina fa ka do ku chide ida kuma nyina ka sabo do fe no bita heju yorala lo bita murala no saralala ba fa wa ka do ka ibaji ko mami ka do be jabi be do nyina fa ne be tawassulu nga tawassulu a flanga fe alama o de tibbe ka tawassulu ke ibaye an ka jamana nunna tlebi jamana nunna o be ala tana de wele
ko e tawassulu no be ala dali be kulo ni fengore de tokoye ko ala be olu jabi ni o fein kama mañumando walijudo ubo de wole nu talona bo walijude wole ni buri fe israbla ubo mañumande wole nu be jika ni fiya jugula ubo mañumande wole ko mañuman wole le ko lu were ba do mañumanta kede ko ala de bakke nga mañuman tay ko tawassul de to tawassul de o flanka fiya yere de be fo de ko mushriki ya ka kulo bo ala tanana o e mushriki ya de o de ala tanaba tuye hani bi sali hani be sun hani be jaka e kat lamya cena ni e kulo bo ala tanana do kat lamya cena mum ba fo ko e tawassul de de ala ya andege tawassul ke chokola ayanya fanya misali tambe qur'an kono ite do shiye qur'an kono min be malika wole wala be nabe mañmangole wala nabe cide wole ha nasro mañman wole li e ode tawassuli do tambe qur'an kono ito kelenyan cide nga do tambe ito kelenyan ala ko de ayen wole mbaw jabi ibe ala yere de wole de ek ala to toy ka mañman to de wole ko be bla ala ka place la ko o kada alay o mande alay de o de ka go alay barabe ni talona ala wole ni ka bul fe israbla ala wole ni bina tojila ala wole ni be herani ala wole ni donglera ala wole an ka katajo kabru de kuna ko e fa karta bigelera ha o de be bi no ya ala mi matanyina ma ya tes no ga te jengo atisa ibo toy kata shu tolile aka kabru kono ke beto wole abe jabi to kodi dese dante saye ni ma sara kaba o te dese daye ni sara tsika tegeta isika senta isika fefo ha e ka ko be ma wore hali fini munum be kana ma wore de babo e kana ma wore de biniko ma wore de be fini wore doila kata dingese kiblo kono datu ni sebiye obeke ha ni sebiye hali kadda du ko jere gwanzanga ibe soma kuma te kaddu ko te kadde wore se o fana kono ko datu ko ke eblo kono ko datu wela sebiye de ni sebiye ite do du ko jogoro dese dande sai mami nsara wo wole ko ka e ka mako nyana bo ke ka den ko gelera ko nyana bo ke ka darje ko gelera ko nyana bo wo nyana bo jogodi ko e tawassuli kala mamu ka bara yoye o be filila da o kasagu ko o ka tobi bi ka mako bla flanka fa yere de la ala ko ate minya fare o bi ka mako wole ko dole ko ya to ko da wole ko yere ba do ko mañma intake ke ba do ko fure intake e ba do fure intake mo nabi ala toy ha ni mañma ko do e cide mañi e ka mañma ko le nonu ye surtout mañma mo nu nyere do awa kuma nan ki fodo e ko ma do to ko de e be kam yere wole ko mañma do ko wali judo e aka wali judo to ko go ma ka wali judo bi yere ni ala de ce ma ka nyuma ya abi ni ala de ce ma te mañma do ala de be mañma do e be ka mañma mi fo ko mañma do ni be mañma to ko ni jige qur'ana kono ala yere mun kan ma fo o be qur'ana kono kire mun kan ma fo o be hadisa kono e tay jonde ya fo ka kay ha yere ka fo do ki kany ha ni wala isugura wala mado sugura o ye kele mañuma ha mami yere kan maya ama sabati folo hanna sawatla te wole ka faralaka ala de be wole ala te wole min tawassulu awa man man fo tawassulu o ye galo nyinde o te tawassulu wala ka tawassulu ke ni horomay ciden ka horoma de alkaba ka horoma de jam ko horoma de arafa kulu horoma nunu be bidiyai e tawassulu ke ni mawre ka horomay ibi tawassulu ke ni ala ka horoma jonde horoma duma ngala de horoma duma ma bise kana fentik ma patron ma ko kartaka patronya ko soki kanson ni patron ni patron bay ale de manan kun dinima
o ka bara da min nay fo ka ke fentigi e kana jo patron ba yere la ko karsa ka patron ya kama ko do diande atna fo patron katabe patron ta ka troma ale mo dima bo horoma ko en korode ala yere horoma tigi de ibala yere wure na yere ka horoma na yere ka daraja na yere to nyumonye ngay bo toy ko fenge kata ma wore ka horoma jira ala la ka tro ala yere de horoma do horoma be kidena ibe ciden ka horoma soro cogodi ibe tugu ciden ko batula ibe ciden ka suname ka barake nay ibe ciden ka horoma sa horoma be alkabala iba soro cogodi ibita ka tal kaba tawafu iba alkaba horoma soro horoma be jam kolon jila iba soro cogodi iba mede ka doke ala fakulu horoma be yenno ibita jode ka doke yenno nga ki sigi nona kala ke eso no lu horoma ati sonaire ni bidia do la do ka do te jabe mo ka do ate fori horma koko ibe fude la de ibe do fude la adabla no te ka do shi te jabe ala kambe so ayo wajahidu aka jihad ke ka chesri fi sabili ala kasrala la'allakum tuflihun adola awna ke kisibaye ala kan kisi ala ka hakli man dam ka Allah ban ya ayyuhalladhina amanu ala ko o mo gomno limanera taqullah isra alanya wabta'u ilayhi alwasilata aka tuguli nyini kata alama tambe ke sawiye ka osrunya alala ako ke wajahidu fi sabili aka tasri ala kasrala la'allakum tuflihun dola ona ke kisibaye ala kan kisi innal ladhina kafaru mamun kafirana law anna lahum ma fil ardi jami'an ni soro fɛn fɛn bɛ dugukolo la n'o bɛɛ kɛra o dɔrɔn kelen ye wa mislahu ma'ahu ka ɲɔgɔn wɛrɛ fara a kan dugukolo n'a kɔnɔnafɛn bɛɛ n'i y'o kɛ kafiri kelen ta ye ka tila ka ɲɔgɔn wɛrɛ fara a kan k'o di kafiri kelen ma liyaftadu bihi o kosɔn k'u yɛrɛ kumabɔ n'a ye min adabi yawmil qiyamati ka bɔ lahara don jangata ma ma tuqbila minhum ala ko a kun tɛ minɛ u fɛ dɛ dugukolo fa o fɛn tɛ ma bolo wa hali n'o sɔrɔ i bolo sini ka ɲɔgɔn wɛrɛ fara a kan k'i b'o di ala ma a k'i to yen i ka kisi ala ko a tɛ minɛ i bolo dɛ walahum adhabun alim jangata b'u ye jangata min n'o diminen dɔ dɛ jangata b'u ye jangata min n'a diminen dɔ sabu ala b'a fɔ o ma ɲini fɛ min ɲinɛ fɛ i ka n batun kelen i kana fɛn fara n kan o de ɲinɛ fɛ i na don alijana na ina kisi tasuma ma nka bana fo filankafoya wa fo kafiriya fo munafikiya yafa tɛ k'i ma dɛ yuriduna an yakhruju minan nar tasuma don kɛ o b'a fɛ o ka bɔ tasuma na wa ma hum bi kharijina minha ala ko ma kɛ bɔ b'a ye ala dɛ walahum adhabun muqim jangata b'u ye jangata min ye dumi fɛn ye was-sariqu was-sariqatu ala ko sɔyɛnikɛla cɛman a n'a musoman faqta'u aydiyahuma a k'u fila tigɛ tigɛ jazaan sarala bima kasaba ni fɛn saba ye juguman min kɛ nakalan min Allah o ye ɲangini de ye ka bɔ ala yɔrɔ wallahu ala azizun hakim fɛn masa dɔ ko dɔ masa dɔ dɛ sɔnyani ala ye a do min di awa sɔnyani n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔnyani dɔgɔya o ye tɛgɛ tigɛ de nin tɛgɛ bɛ tigɛ a bɛ tigɛ tɛgɛ kan de la kini tɛgɛ fɔlɔ de bɛ tigɛ fana ni minɛna sɔnyani na i ye cɛ ye wala i ye muso ye i kini tɛgɛ fɔlɔ bɛ tigɛ o kɔfɛ ne ye sɔnyani kɛ i numan sen bɛ tigɛ o kɔfɛ ne ye sɔnyani kɛ i numan bolo bɛ tigɛ o kɔfɛ ne ye sɔnyani kɛ i kini sen bɛ tigɛ kɔfɛ ne ye sɔnyani kɛ sa bɛ bila kaso la i si kaso sɔnyani ala ye sariya min nati sɔnyani na o ye nin de wa ni bɛ sɔnyani dɔgɔya wala ka sɔnyani ban fana sabu ala min ye hadamaden dan ale de b'a dɔn min b'a ɲa ale de y'an dan sɔnyani a bɛ kɛlɛ ni sira min ye o de ye nin tɛgɛ tigɛ n'a ye tɛgɛ in tigɛ ka bɔ a la a tɛgɛ kunkurun in a b'a si kɛ ka balo n'o ye a bɛ yala n'o ye jama na mɔgɔ min mana ye o b'a dɔn ko zɔnkɔrɔ dɔ ye nin ye
ni folo tigara flanan tigara sabanan tigara soyani bejo taw fokati sade ina malo yado iteke to in tisaka boyla idi manati ma yoro bebi do zongoro o nene be soyani ba jeninita ba ma fata ba ni bekra jamane na kakoro ka zomine ka sasi bonka ka jeni foka sisi mato soyani fema bola kuma ta ka dabla zon kamina yoron kile ka kunci ngare si ma soyani ba wani ta bangoy ma fata ba jeninita ba min ba o ala yare min fo no tege wasu yani kela a cema ana musoma afolo la ka cema folo fo suyanina to cede ka fari suyanina katima musoma musoka nga jena yoro la afolo la ka muso de fo cenye jena fanana muso de ka fari katima ceka to ni musoma so jena ma jena tike ne jena kira doro muso de sona wara folo ka muso de tofo awa jena yala ka to ka ceta fo nga suyanina aya damine cede la ngoto cede ka fari suyanina wala ko awa ko ko tego de tige koy pura fenfe bala no be suyani ba o tege tige ndeda na ya bola ka ke fenfe o taba kamine ka datu soni kabla o te foy nyana udella la saw na mina na ko kabla kasola kalo de mado ibabla ibaye kenaka wata suani ba jugu yade faman taba ala ko ngani mamin tubira min ba'di dhulmi ikatu nyene ko fe wa aslaha ila halanye fa inna allaha yatubu alayhi ala be tubi mina otti gimade inna allaha ghafurur rahim mo sutura masado ina kregele masado alam ta'lam anna allaha lahu mulku as-samawati wal ardi yala ma dawa ka fo sanfara marabi ala de bulo dukulo marabi ala de bulo na kaba minke abo de kere abe ale de taye yu'azzibu man yasha abe ma jangata mamiyaja wa yaghfiru liman yasha abe ya famama mamiyaja wallahu ala ala kulli shay'in qadir ale seba ye fembele jelenka ya ayyuhar rasul ala ko echide be wole la yahdunka alladhina mo kana idiskon kam يسارعون في الكفر هم بتل يكادو كافر يلا من الذين قالوا آمنا قال لمن يرى بأفواههم دبروي ولم تؤمن قلوبهم كم لمن يا لوكا مرتلي كبوت لمينا كبوت ديننا هو كان يدسكون كم ده ومن الذين هادوا أنا كبا مغورا من يهودي هذا سماعون للكذب مني باجودو غلونيا سماعون لقوم آخرين مني باجودو ما ولو يرى لم يأتوك مالي ما فلو يهودي نو غلون مني كدوية أو غلون كالي وكدوية يحرفون الكلمة من بعد مواضعه بكما يلما كباب لا يرى لده مناني كومية ubayilema ka kura wɛrɛ kara ala ka kumakan ubayilema ciden ka kumakan ubayilema yaquluna b'a fɔ ɲɔgɔn ma in utitum hada ni nin sariya in diraw ma fakhudhu a k'o minɛ wa in lam tu'taw nka n'o ma d'aw ma fahdharu a k'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ a kana sɔn o kɛra Khaybara yahudiyaw u ka kitabu kɔnɔ Tawreta farakɛliw de tun b'a la ma furulen ko ni jena ke ibi bon kabala kifa o sharia kele ne be qur'ana kono o yahudiyaw no minan ni jena na chaya o kam ma daraja lewna ye sharia fale to labana ka shigi ka nyonya ke ko nan ka ma baw mana jena ke ambo lutoy ni ma majigle onye jena ke ambe sharia bololuka ko te koyde ni ko mo boro kalama ka famba la ko de kula aw be murtamolo de ay to anga sharia kelen sharia do tammi bi seka boli beka o yala tay yo yelema e sharia jumenta ni ma minana jene yala o bi sigi falika
k'i ɲɛsin fali kɔfɛla ma ka finfin charbon k'o mugu kɛ k'i ɲɛda bɛɛ mu k'i ɲɛda bɛɛ fiɲa o la k'i yaala dugu kɔnɔ k'i maloya ko y'a jurumu bannen o t'i faga tugun o t'i bɔn kaba la u ye ala ka sariya falen nin de la o tɔɔrɔ de ka sa san caman mana ni ciden laban cira n'o ye ciden Muhamadu sallallahu alaihi wasallam comme u balima yahudiyaw bɛ Madina o sɔrɔla k'a fɔ ɲɔgɔn ma ko nin finfin ko in nin ye anw yɛrɛ ka sariya dilanlen de bon naman dɔ filɛ ka bɔ Madina de hali n'anw ta tɛ an ka taa ɲininka jɛnɛ sariya la n'a tɔ ala ye sariya nɔgɔman d'a ma an n'o ta ka baara kɛ n'o ye anw ta in kun ka gɛlɛn o ye fagali ye n'an taara naman in ɲininka n'a sɔrɔ sariya nɔgɔman dira ale ma n'ala y'a ɲininka sini an b'a fɔ i yɛrɛ ka naman dɔ ka sariya dɔ dɛ nka anw y'a falen min na nin o y'anw yɛrɛ ka hakilila ye o ko ye tiɲɛ ye o la cɛ dɔ ni muso dɔ o minɛna jɛnɛya la o sɔrɔla ka olu de bila ka taa Madina yahudiya minnu bɛ yen u y'u di maa minnu ma ka taa u taatɔ la ko n'aw taara n'a ye finfin ko in de fɔ k'o de y'a ka sariya ye a fɔra banna a y'o minɛ nka n'a taara dɔ wɛrɛ fɔ a kana sɔn dɛ n'a ko fagali a kana sɔn o ma dɛ u taara ni cɛ ni muso ye Madina u taara jigin u jaadiya ɲɔgɔn kan Madina olu fana dar'u kan ka t'u mantɔ ciden yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam o nana ciden sɔrɔ misiri la ko ciden ma u nana ni kiiri dɔ de ko cɛ dɔ ni muso dɔ u minɛna jɛnɛya la o fɛ a sɛgɛsɛgɛla a jɔra o la ora an nana n'a sɔrɔ sariya min bolo awa an k'o dɔn walasa an ka se ka o sariya boli o kan ciden ko aw bɛna ne ɲininka jɛnɛya sariya la tawreta t'aw bolo de aw ka kitabu t'a bolo ko b'an bolo kɛ ko jɛnɛya sariya t'o la wa sariya min b'o o kitabu in na o kelen pe de bɛ ne fana ta la n'a sɔrɔ n'u ye furu kɛ awa u bɛ faga de dɛ k'o bɔn kaba la k'o faga o de y'a sariya ye o min bɛ tawreta kɔnɔ o de bɛ ne ka kuranɛ kɔnɔ ko n'o b'i ka kuranɛ kɔnɔ o t'anw ka tawreta la dɛ ciden ko de b'a la dɛ k'o t'a la dɛ ko mun b'aw ta la ko finfin ko de b'o la ni minɛna jɛnɛya la ka finfin nɔrɔgɔ i ɲɛda la k'i yɛlɛ fali kan k'i layaala k'i maloya ciden ko finfin ko fana ko ayi k'o de b'a la ko ciden ko baasi tɛ sariya ko don aw nana kiiri yɔrɔ la kaban bon a ye taa tawreta ta ka na n'a ni ta kɛra kelen ye an na sariya bolo kan n'a ma kɛra kelen ye ayiwa a ye min fɔ a yɛrɛ na taa n'a ye ka t'o k'a la ciden ko ka taa tawreta ta ka na e mago bila ka taa tawreta ta ka na tawreta nana min kɛ a y'a sɔrɔ ciden sigilen bɛ kungorodonna min kan ciden jiginna ka bɔ o kan ka kungorodonna in ta k'a da ka tawreta d'a kan n ko ala ka kitabu don k'a bonya kuranɛ man ka da dugu ma ala ka kitabu man ka da dugu ma ciden n yɛrɛ sigira ka i sigi dugu ma ka tawreta bila kungorodonna kan o y'a dayɛlɛ u yɛrɛ ka karamɔgɔkɛ in ale tun ye ɲɛ kelen ye a y'a dayɛlɛ hadu ko bɛ yɔrɔ min na awa jɛnɛya sariya bɛ yɔrɔ min na k'o yɔrɔ dayɛlɛ farakɛlaw bɛ aya min na o bɛ fura dagolo la a ye bolonkolon da o kan ka sɔrɔ ka a ɲɛfɛla n'a kɔfɛla kalan ka tɛmɛ bolonkolon dalen bɛ kɔlɔ min kan a ma bolonkolon bɔ o kan komi ciden tɛ sɛbɛnni dɔn ciden tɛ kalan dɔn nka y'a sɔrɔ Abdulayi ibn Salam bɛ yen o tubilen don o ye silamɛ o ye awa tawreta yɛrɛ dɔnba ŋana ye o de kama sa ko i bolonkolon dalen filɛ yɔrɔ min na a kɔrɔta dɛ kɔlɔ dɔ b'o kɔrɔ a ye bolonkolon kɔrɔta ko tiɲɛ don koyi ko a kɔlɔ bɛ yan ciden ko a yɛrɛ a la ko a yɛrɛ a la awɔ k'a banna o la taa ka segin t'a la tuguni dɛ min bɛ aw ka kitabu la o kelen bɛ dama fana ka kitabu la o la an bɛ sariya boli o kan moyen ma sɔrɔ taali la koyi yɔrɔ bɛ ciden ye sababu bila k'o koli misiri du kelen na i y'o koli
kaba gwauna ubone damina nani kaba yetmamina cey uka kana gele ko to cey tara katibri musoyenka kona ale masafuro ko kabate musoyen so saya yo fode ha ye kaba gwauna mi ke kaba kalera biya to sarla nyona yu bonko befa wa jenaya nima furuke folo ni minena bisanya keme obe boyla ki gen ka bo jamana kono sankele bitatu marake yala on kana to ye furuke a sharia ni de ki bo kabala ki faqa wa luti kaya fana obo chokola chef la fana mana jenyo fe luti ngayara o fara ye faqali de de ومن يرد الله فتنته نلا إمام جربي لنجني فلن تملك له من الله شيئا تفوي مرويه كبوالا يرو أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماعون للكذب أكالون للسحت ni fendu madro ka sura fendu ma bana be kiri jayla ko kala mo be tenede dumni ba jugo kiri na fulo ye haramun na fulo wode kaduye فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا nama jaye uku labla wire kata uka sariati ni kafiri nana islami ma kika sariati ko ni yonche ika kiritike je kiritike ni islami kiride nu yara kafiri de mo manu ka sariati la yonche to mina okay nga islami ko ni kana kirike ni kafiri sharia ide ni kiritike ni kafiri sharia ipara meke kafiri ide wa in hakamta ala ko chiri mani kirike fahkum bainahum bil qist ika kirike ni yoche ni tlemanje inna Allah yuhibbul muqsitin abetlemanchu kanu wa kayfa yuhakkimunaka ala ko chukoli no lu yerebe na kiri nyonya wa indahum at-tawrat asro tawrata kitabu bulo fiha hukmu Allah ala ka kiri bokono thumma yatawallawna min ba'd dhalika kofe obe kodi obe kofe wama ulaika bil mu'minin ulute mu'mini da إنا أنزلنا التوراة على قرآن التوراة جي فيها هدى ونور فانا بالا نور باكونو يحكم بها النبيون نمو دي بكيري كناي الذين أسلموا نمو دي مغوية ممنو نيو يرقلو للذين هادوا بكيري كمغوية مو يهودينا والربانيون عن اللبو ما نيومو والأحبار عن يهودي أكرم غبو من مغو لمو ني دينا تابولوي كمغو مرا نشريا كتابولوي بما استحفظوا من كتاب الله أنا يهودي أكرم غمنو فين سبب لا أبا وتانغنا فمنا كمنا لك كتاب لا على كتاب كلفا كلام ديما دون ديما أتانغنا وبولو كادوما ولا سا وكاكيري ركنا يده وكانوا عليه شهداء وكان شرباويه كتابون كنا فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا على كنا فلك نين كذا كلنا ويه سمعنا مين سمع فترين ده أجينا فتا كلارا تطوي أكنا كذا ومن لم يحكم بما أنزل الله مغامر ما كيري كني فنيه على يميجي فأولئك هم الكافرون الكافر يده على الشريعة ناتي وكيري دكاناي كلا أو الشريعة تكناي كيري تكناي أما نوكما ده ني كيري ما كني مقام ما كيري كنا لا تاي أيه قولوا لما قول الكافر يده ني بانا على كيري ما هو جالي دونكو كيري ده أو الكافر يده ني قومي يسرا إبعتا كتا شريعة كنا ala ye mun fɔ a la kiri ye mun fɔ a la kalabaw b'o f'i ye o la i kirina n'ala ta ye nka ka kalabaw to yen ka t'i ka sariya jira kodɔnbali dunkew la mun tɛ ala ta dɔn
ute ciden ta do ko lu ka kiritige be kiritige ni muye to nyani galo namara jamfa ute kiriyere ni daraw de la kabba alatama ni kafirina وكتبنا عليهم فيها ala ko anya sabe yahudiyaw kan tawreta kitabu kono أن النفس بالنفس kafoni ka faga ni ni afle ka sabaw ni ka kitabu kono ore ni aya ne awa aya tebenen tuse anyi min kala bakara kono ha aw wal unsa bil unsa muso ka faga ni muso ye o tusera ora an nafs bi nafsi kiri be odeka wa awa jebe faga ni muso ye be faga ni cheyere ora ni be faga ni ke ya kotara muso ya kotara to والعين بالعين nyakachi ni nyaye ni ma nyachi ki yere nyachi de ore sharia ye والأنف بالأنف nun ka tige ni nunye ni ma nun tige ka bagama ifana nun be tige de والأذن بالأذن awa tlo ka tige ni tlo ye ni ma tlo tige yere tlo be tige de والسن بالسن nyin ka kare ni yeye ni ma nyin kare ki yere ta kare de والجروح قصاص o jogi daw ulu be ke tajuru tare ni ma jogi ya jogi ka se hakema ya fara ka se hakema abi fana ta fara ka se oma adunya ana da bonya amba be kenya wa tajuru tara do le ko jugu be ko jugu ba wala ko nya se yahudi ka tanno wa sebena lama fana ka ni chugo de la de فما تصدق به ni ma mi sera gali kena ataye فهو كفارة له be kafara ye ayede enya chira yere ki ya fara abana ede nun tigara iki ya fara bana ede tlo tigara iki ya fara bana iki ede nyin karla iki ya fara bana ede jogila iki ya fara bana ora ya faile akafara ne no ta nyone kanga kila ne ma nyaklenci inyakle beci na tigi ya fara akodia kasra nyaklen dia nyame biduru wala nyame biduru songo million mugani ko nyakle nki mai ode ne ma nyaklenci million muga ani do ibode sa nyame biduru songo na to ni yenye fla be ci sa abe ko mi ya faade oni ni songo bekle nyame ke be bode sa fen fla be mogola ni akle ci be diat la sala ni afla be ci be diat da fale sa bolon ko ni kele ni ya tige nyame tando ni bolon ko ni duru be tige nyame bi duru ni ma bolo fla tige nyame ke be bode sala be ko mi ya fa ni a sen kelen tige nyame bi duru ni sen fla be tige nyame ke be fe fly ni akle tige diat lanje ni afla be tige diat da fale ne ma atlochi atlo gerena be diat la jasara ne tlo bila flabe gerena be diat da fale sa ora fefe be mogola kelenye ni o tie be diat da fale sa mi ye flaye ot ni o kelenye ye diat la jasara mogon ne ni ya tige ka ba da kono be diat da fale ne sara nyamete mogon no ni ya tige ka anu kala betika ka bola nyame kebe ibo de sara o dia dia fefe fla flae o tla kele ye dia tla je fefe kele nye o kele ni o nye be dia da fle de sara nga ni e kono so asara ka upere ka frake ka kene ya amasa ora be dia tla sabara sa nyame bisaba ani saba ani tla sabara ibo de sara ngolo soko fana o yesege do may ni bolo dama jogi awa o jeli saray bo sara dro nga ni bolo tigara foka kolo jebo nyame duru o yo diay ni iye bolo tige ka kolo fana pere kolo chira nyame tan duru o yo diay ni kolo chira foka sen nema ngolo nema ora na tigi masa na kenera nyame bisaba ni saba an tla sabana bore sara tajur sara be ke jogli munu ni kololo tu no fe nga jogli ni kololo ba no fe dia de bisara tajur sara tola ni ya ma woro kare be ma fa
anti woro kari de na tigi kenera iba ka dia sa ne ma ko kari tajuru sara to la de ko kari be ma fa ne ma kono so anti kono so de ta kono so obe akolo lo bono fe ora kungolo fana so goli fo ka sen nema ni o ke mana afura kala kenera anti ta so de iba ka dia de sa ora jogidawu ole tajuru sara jogida mi hakeme ni yake mana awa on yogombe ke ila ngaite jogide fu atiki ka kene taw ci reet lalla sallallahu alaihi wasallam aka sawado de la ka ceedo kumbere sogo ni kere bakan kere ko ke ka ce kumbere sogo ce nana ci de fe sada ko ci nga tajuru sara ci de ko to folo ni kenera to mena mi tajuru sara atara nana to ko ka ta sara ci de ko to wali ni kenera bi sara akai ko fu ale takatara de jere ko ni kenera to mumina amita juru sara atara to nana kale se ga ko no ko fu atajuru katara chela o ye chemne kanana e chirenye kere ke ka fana kumbere so ko mai che so ko to mi abana o ube kenera to mumina ale min fulota sogora ale kenera ngale segelela asema nya anya chokola mais do en kenera foy mo seso alet la kana ci defé ko ka sagi tay ndaka ko majugo ya kale tapo ya ci de go be ke chogodi ne bali e ma son ka ne ka nyori kam ni kenera to mo na ita be sara a jugara ka te degere mo obedo afran be jugo ya ka se o kuma ay ci den so ay ci den so ya aywa koni asanti yana da ale segelela do ino foy mo seso wala ci de nya ke sharia awa ka fo jogida awa tajur sara kana kara fo atin ka kene fo fa ma do jogi aw ya tajur sara la bo do ni do sara do abitla ka ale na tun ka fa ya joga ba to fulo de aka kene na kene rana masa ora be so ka tajur sara ke ala ko jogida o ka ke tajur sara e ومن لم يحكم بما أنزل الله يمغم ما كيري كن فني على ميجي فأولئك هم الظالمون وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم أي تقولك ولفنانك فني سي مريم ده يودي كوفة عيسى نانشي مصدقا لما بين يديه كاكا يتكلم فني من كونايا من التوراة لا عيسى نانني لجيلا ده ngalejila nana ka taureta de kiyetigele lejila mana ka taureta kalo tigero wa atainahu al-injila ana kanye lejila kitabu dama fi hudan kana ba kono wa nurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi ka kiyetigele fenye min konanye min at-taurat taureta la wa hudan ani kana wa maw'izatan lil muttaqin ani ka ke wajuye ala tra jonye وليحكم أهل الإنجيل على كل جلاد دونك كيرك بما أنزل الله فيه على ميجي لجلا كنا ومن لم يحكم بما أنزل الله وما ما كيرك نفني على ميجي فأولئك هم الفاسقون ولد بوباوي على كل له يا فو كاغريا ده نيما كيرك نالاتاي يكافريه نيما كيرك نالاتاي يكراتو ينكلاي nima ke kiri ke na latai ibora la kola no ya bara ora islame ikana tai ka kirita kata kafiruma wala kodo maluma ku ki ka kiriti utala tafiye utachiden tafiye ora ni koyi soro ata ike inyo gon tlamo de segere na ene o kala tafiye o ka chiden tafiye ika sono ora kirla na latai nga kata di kodo maluma utala tado utachiden tado ube kirike ni tonyani dede ube kirike awa ni kafiriya sharia dede wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqq ala kanye kitabu ji kana chidema ajigina ne chiye dede musaddiqan lima bayna yadayhi aka chiye tigalanye fanya min konanye qur'ana ma gale kitabu galon tigare ayo chiye tigade kamini kitabula wa muhaiminan alayhi ka ke yingi baye kitabu to ko ka ke korta baye kitabu to ko fahkum bainahum bima anzala Allah wa kirike oni nyogoche ni fenye ala mi jigire
ولا تتبع أهواءهم إكنا تقول كافر نندم قال عما جاءك من الحق أفنتي من أنيما كم نشينا لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا أن يسربك بك لنكلني أورا أن يسرمسوا ما سربوا أن يسربوا ديرابما سرمسوا ديرابما بينك باتوجو سربك له ويتويدي ويشيلهم بك سراي أورا نك سالي تجو أو شيلهم نك سالي تجو تكلني سون تجو وتكلني ولو شاء الله لا كنيا كانوا لجعلكم أمة واحدة أما بك دين كلنا بك على كلمته بك تقولون كتابلك ولكن ليبلوكم ولا سأكاو جربي فيما آتاكم كنا أيمين دوما فاستبقوا الخيرات أيغنكم خيركم لدي إلى الله مرجعكم أكثر بك تعالى أو بلا جلي فينبئكم أنا أكبر يا بما كنتم فيه تختلفون أتمنى فونا فمنا وأنحكم بينهم بما أنزل الله وأشير إليك كيريك مغني يوجني فني على يمين جيرة ولا تتبع أهواءهم كنا تقول مغني دعوة كذا واحذرهم يكيرة كلاشولا أن يفتنوك كنا نيجربي عن بعد ما أنزل الله إليك على يمين جيرة كني مرة كلاشي مغلا هذا ما ننتهي مغتو أنت دعوة سانده كلاشولا وكنا نيجربي كيبو فين كان على يمين جيرة كني مرة فإن تولوا نو يكودو فاعلم يكودو أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم نو كجموندو ده البافكو منه نو كا على تزكو ده وإن كثيرا من الناس لفاسقون كما تشام ببغدا ولو يبوباي على كل أفحكم الجاهلية يبغون على كل يلا ولو بجاهلية دونك كيري دنيني وكالا تاتوي ومن أحسن من الله حكما يلا جون كان يكيري لا كاتمالك لقوم يوقنون مغويه من بدغنيا يا أيها الذين آمنوا ألاكو أمو لمن يرى أبي ولا لا تتخذوا اليهود أكنا يهودي أمينه والنصارى أولياء كيا بيسمو يرى أكو كن ينتده يهوديا لا متريته نظارة لا مكنا كي تريه بعضهم أولياء بعض ودوده نيوم بيسبويه كافري فلانكفو مشركي ومن يتولهم منكم بشورا أورا فإنه منهم يكادو يتغيره ودويره نيرا كرامونكا بفرول دكا لا ردونا إن الله ألا لا يهدي القوم الظالمين أتمعوكنا منكرات تجنكلويه فترى الذين في قلوبهم مرض يبغوا ما منو نيب بنا بولو دسكون نايبويه يسارعون فيهم ولد بيتليا كادو كافر ولا شجع منافقين بنا بمامنون دسكونا ولد بيدو يهودي ولا كادو نزار ولا هو يعرف فرعون كان يقولون بافا نخشى أن تصيبنا دائرة كم بسرعة مسيبا من كنا نتانسر له ونيا يامبو مسلا كفروكا كان تافه masiba munu ne kan soro le olu ko ba be doro oni fambe kaja ni ya bala kadi ube oni ne bebe na ora toro tisro ko jiya masiba munu ne obe ibe kisi oma فعسى الله أن يأتي بالفتح أدولا على ننا ندايللي أو أمر من عنده ولا ننا نكوي كبا يرلا فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ونالا باني مسبايه فينكا يمين كوندو ونيونا ويقول الذين آمنوا مغبا فمولي مننا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم مكلنا له وككلي سبيرلا إنهم لا معكم كفو أولو فرلما وكا هبطت أعمالهم وكبار بفلك أتنيا فأصبحوا خاسرين ولا بنا ما بنانوية ما تشينوية يا أيها الذين آمنوا على قوم لمن رابي ولا من يرتد منكم عن دينه وغبغنا مرتلا كبا كديننا فسوف يأتي الله بقوم قالوا صالحا
ala bina ni mogoye يحبون ala be mamunun kanu ويحبونه no lire be ala kanu أذلة على beke المؤمنين mama jiglenye bu nyogo mumunu kan أعزة على beke الكافرين ma kumbawiye kafiru ka utte musala jira kafiru la de bu yere bonya kafiru ka ngubu majigi mun nyogo mumunu ye يجاهدون في سبيل الله wolu beke mawye beke leke ala kasrala ولا يخافون لومة لائم utte sra jelegi ba ka jelegi yede ni kalimana dafara nyambe ala doro de la nyambe ala ko ndoro de la de ka ko ni nyeni ke ma ben jelagi ay ni kasra tofe ni na la be fangale be ba abana ذلك فضل ya الله ka faton te de يؤتيه من wadi يشاء mama ya ja ne ke ta ala ko ke akeba ubena de ala ko ale bina ni moye mumba ke atan fla jama mo se ku bali de unyante mana utete mana mana utte jigida maka utte sra manye ala ko la ay o mo bina de ni be ala ko ke ake ni ba ke ni sebe akani sebe ni ta ke yere isembor wo ala bina ni moye mumba ke anya yere made والله واسع عليم ala yiruwa masade ala yedoni masade إنما وليكم الله ورسوله akado abi shibaye ala de ana kachide والذين آمنوا almamnu limanira ode aka ke gonyenye ga islame e kati yere do kafiru katariyala munafiqu kataliyara mushriku kataliyara o tika kungo koyede e koni iteru ike konya ay ala chide inyo mumunu الذين يقيمون الصلاة mumunu munum be salijo ويؤتون الزكاة do be jagade وهم do راكعون li salibawiye serani watibe be kumbere minena ومن يتولى الله mogo kon mani ka ko bishi alala ورسوله ika ko bishi chidena والذين almamnu آمنوا limanira فإن حزب الله هم الغالبون ko ala ka jama de seba uyede o de be se soro ni kele ni ko muru la kele o de be se soro tabana kele o de be se soro awa kele fa hali dala kele ngakuma kadalu jonyo kan ala ka jama o de be san soro de يا أيها الذين آمنوا ala ko aw mulimera abe wole لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا akana mo mine mom ya ka dina mine yele buna fenye ani tlom fenye akalo mine ko ka tarnye de من الذين أوتوا wali الكتاب mogora kitabu dira mamunuma من ko قبلكم awnye والكفار ani kafiru akano mine أولياء ko ke bichi baw yede kafire mambe kadina sabote mambe yele kadina na kano ki tariye de واتقوا الله ay salanye إن كنتم مؤمنين na sorna ye muminiye وإذا ناديتم إلى الصلاة wa hal na ye wala like kata salima اتخذوها هزوا be ولعبا sali wala mine yele bona fene ani tlonge ni sali wala kamura dro ube jogo nya laje asara kele wa tle gwa no tle gwa sal bana tewa nunu ta tle gwa sal bana de ube yele man ba ka dina na yele fenye yele bona ye akana awa farawlu kanne akana uluke ake konya yere ذلك بأنهم قوم لا يعقلون ode tawliya mogode utahakli قل يا أهل الكتاب mone ka fo kitabu dungawma هل تنقمون منا yala aw be mun de lebu awna abi saka awun sawote ni muye إلا أن آمنا بالله fa mana kedro an koni aw limana ne alay وما أنزل ko إلينا jigna kanama وما أنزل من ko قبل jigna ka kone abi saka awun lebu ni jogo miye o to yewa ka on daranga kitabula andara gale kitabula lebu ko dun chama bawo yere la de e ko jogoli ay nin tanta nye ni e kartara ka otaye ote amake yele bona koyo yede na ya sabote de ni ko tle go an salbana e ma sabote wa salbana wara membe ni tle bana dro ore salbana me tle ma bali ore de tle go ayewa ya sabote de e ya jere de nunu bi sali ka ko wati nyede uta yet le fana de le fana ko kono de
lele mabali no da lele mana ko sali wati ma do sali wati do ka sali wati kun folo o de baraji kabbo o baraji de kacha katme wati labanka lele mana doro wati dona dol ba be benendo ka nga wati ko le ferelendo sano niye nunu ka sali wati on te sali ni wati na on be wati labane o foli ani a saboteli o tekele on tama se folo so on ye ko fe mo godi nunu be nyefede on be ko fede kiden ko sadara ko mo te wuli wu yere to ko fe fo ala bito to ko fe arjana do sali wati hera ko kala bla kasma do ala de wati dona do sali ebi ka wati min kono ni no te wati labanye abe chama de perdi ka sali la isala wati kono de nga ni ku sala wati ku flo de ko baraji min soro I perdi la fen chama de la wakato ki yere to ko ala ko la fana abi to ko de ko ite nyesoro ala ko la italia lele mana ko ba sali wati dona don ba be bene do ka nga ne ko nun ta yetle ko an sala fana de akora de ubi sali ka to wati masede o de saboteli man ka fo mo yo fo kano ki baro nyanye kano ke itariye no te na la be bla nyona wa anna akthaраkum fasiqun ala ko yawde o ma aba lebuni munye atti ka on lebuni foyi ko on dara gale kitabula andala nyi daga kitabula aba saboteni ni ndorone udun te lebuye on dara gale kitabula ngame bare ke nyi daga kitabuta de awdu chamam bole do ala ko la aw yereta ala ko yerela ala to ko bawla nga ata ala ko yerela qul mode ka fo hal unabbiukum bi sharrin min dhalika masubatan 'inda Allah ka warani fenyewa min ka jugo katamo ka sarala ala yoro allanahu Allah ala imami danga obe jona do ako ka ndala kitabu bela ko ba lebo noye ka te da kitabu shila yereta ko ngaw islamo dale ma bela kora ka ban lebu ala ko mba korani fenye lebu ko min ka jugo katmo ka ala imami danga obe jona jawde ote wa ghadaba alayhi ala funna mamma go be awde lade wa ja'ala minhum alqiradata ala ya gonke awla wal khanazira ala jefalu ka do halake wolu ke gonye onu ku kala utara kata sa kungo kono kado yere yelema wolu ke jefalu ye ina fo isaka mo munu ni duni minan jigna no bana no kafirara wolu yelema ko ke jefalu ye wa abada at-tawuda jobat law fana o baw yahudi o de lade no ka be fen fon islamoma wa lebu chama be o de lade ulaika sharrum makana ala ko mawnu jogo kerani o de ka jugu kawa jo place la wa adallu an sawa'is sabil wa ulu de flen fana ka bosra tamancha made wa idha ja'ukum nuna nauma qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri to dona ni kafire wa hum qad kharaju bi wa borana yede yo amuna fagla mawye nuna no bana unne nja e aw nyere bata ene law ata ene tie aw nyere bata ene la ala ko dona ni kafire ye wa borana abu dade la maso kono wallahu a'lamu bima kanu yaktumun ala domba yeni fenye hukumbe min dogo wa tara kathiran minhum yema chamanye yaudia nunna yusari'una fil ismi fetelia kado jirmu kola wal udwan yadantia wa aklihum as-suhta alu kadumni haramun nafalola labisa ma kanu ya'malun tanjugara hukumbe min kene لولا ينهاهم الربانيون مندلا لمنبا نيمو مو بالي وكاني حرام الدين والأحبار اني كرمو بو مو بالي وكاني حرام الدين عن قولهم الإثم منو مو بالي جرموك ما فوللا واكلهم السحت انو كدوني حرام الدين حرام نفللا منو مو بلالا لبئس ما كانوا يصنعون تنجغرا وتمبا من كده وقالت اليهود يهودي أقول يد الله مغلولة قال ترى دعنا لندو غلت أيديهم أقول لك قال ترى كجنة يهودي أو ينكما يفرق قال تجمع دي مغمى غلت أيديهم على قولوا يرد ترى دعنا لا يرى ولعنوا ودعنا بما قالوا نفسه يميفون
بل يداه مبسوطتان obla ala tege fla fesenendo ينفق كيف abe يشاء dépasse ke abe nini ke cogo min ya jade ala tege fesenendo tege fla fesenendo ni here abi ka shuru jonga shuru tle nala ya ka hera tege jona nya tuguna yele kono nya bebe jeni abe be halake wala ka hera te ko tege da Wala- wala tle ala be ka hera shuru jonga ibi ka fiye mi ne kabla joni be ka dima ni fiye tigre la miniti damado ibi yanto de ولا يزيدن كثيرا منهم ما wa fɛn ka ma jidi mɔgɔ caman jidi u la fɛn min jiginna kanima أنزل إليك min jiginna kanima من ربك a bi mari yɔrɔ طغيانا وكفرا ko ka ma caman da jidi u la yadantiyana ani kafiriyala وألقينا بينهم العداوة والبغضاء an ye juguya de kɛru u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ani juguya bile إلى يوم القيامة yahudiya ni yahudiya cɛ juguya bile de bɛ yen yahudiya ni nasara cɛ juguya bile de bɛ yen kafir yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ juguya bile de b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ u bɛ jɛ ka silamɛya kɛlɛ kɔ dɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka silamɛya kɛlɛ n'o tɛ juguya bile de bɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ bɛn إلى يوم القيامة an y'o juguya bile in de bila u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa lahara dɔn se u tɛ bɛn ko la dɛ كلما أوقدوا نارا للحرب kuma o kuma n'u ye tasuma minɛ kɛlɛ kama أطفأها الله ala b'a dufan dɛ kuma o kuma n'u ye tasuma minɛ awa kɛlɛ kama ala bɛ tasuma in dufan yahudiw u ka baara y'o de ye waati o waati ka tasuma minɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka silamɛw yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na ka diinɛmɔgɔw yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na o ka baara ye nin de yahudiw ni nazaraw o ka baara de ye nin ye nka kuma o kuma n'i ye tasuma minɛ ala yɛrɛ de bɛ tasuma in dufa n'i ye dɔ kolokolo ala b'a dufa n'i ye dɔ minɛ ala b'a dufa o de la ka a dɔ kolokolo yahudiya yahudiyaw de la ka dɔ kolokolo madina ka fɛɛrɛ kɛ madina yahudiyaw ani bugura arabu minnu bɛ maka ni madina cɛ ani maka sigibaw u taara ka taa u kɔnɔ don ka bɛn a kan k'u kana bin silamɛya kan silamɛw ka madina ka sin k'u bɛɛ fa ka silamɛya sila tunu ko yanni silamɛya ka yɛrɛkɛ ka taa diɲɛ kɔnɔ ko diinɛ ɲuman tɛ u kana dugu daminɛ silamɛw bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan madina an kana madina ye don da kelen ye an bɛ se ka na dugu daminɛ ka silamɛ bɛɛ fa u ye nin fila in dilan awa madinakaw kama nka ala y'a kɛ o la maa min kɛra sababu ɲuman ye k'o ko jɛnsɛn ni ala ka diɲɛ ye o kɛra cilan ka saba dɔ ye ko mamadu bin maslamata o mamadu tɔgɔ yi ale tun bɛ politiki dɔn kosɛbɛ bon yahudiyaw ka ɲɛmɔgɔ o y'a teri kɔrɔ ye kabini a ma silamɛya tuma min bon a ye a mɛ min kɛ k'a fɔ u ye bɛnkan dilan u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka madina daminɛ don kelen ka silamɛw fa ka silamɛya burunku ka bɔ madina ale ye kibaruya sɔrɔ min kɛ a taara sira ɲini ciden fɛ ciden ka sira d'a ma a bɛ fɛɛrɛ kɛ a b'u ka ko in jɛnsɛn cogo min ciden ye sira d'a ma a taara yahudiyaw ka ɲɛmɔgɔba yɔrɔ su fɛ sabu a teri kɔrɔ don taara ka taa baro kɛ a fɛ a ko n ye kibaruya dɛmɛ ko a ko kibaruya jumɛn ye f'a ni buguramɔgɔw ni makankaw a bɛ y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a b'a fɛ ka mamadu kɛlɛ madina yan nɔ a ko kibaruya ye a sabatilen don an bɛnna kan a ko bɛ banna a ko aw yahudiyaw a bɛ farati la dɛ a ko cogo di o bɛ se ka kɛ cogo di mamadu ye makanka de bon kɔrɔsilakaw dun ko a ma ko bɛ cogo min na u tɛ ɲɔgɔn labila aw filɛ ka dɔn ko min na nin t'a ka dɔnko ye dɛ kɛlɛ tɛ kɛ makan fo kɛlɛ bɛ kɛ madina yan nɔ dɛ ni makankaw nana u bɛna fara mamadu n'a ka mɔgɔw de kan yan nɔ ta u bɛɛ kabila kelen kɛlɛ bɛ yɛlɛma aw de kan kɔrɔsi t'a ka mɔgɔ labila maa ye n filɛ k'a f'i ye nin n'u nana u bɛ fara mamadu kan u bɛ se k'aw yɛrɛ de ta kɛ yan baw kɛlɛ k'aw bɔ yan ko bɛ kɛ cogo di a ko waw dɔn dɛ n'a donna kɛlɛ in na dɔrɔn kɛlɛ bɛ yɛlɛma o kan a ko ayi baasi tɛ a ko ni ma dan ta in na
be cila do to ibulo ikaw korowo kala ko e muy akoni am ay dati min ta nyogonye ko kelebeke no wati surunyana ay mo gobla kata maga ko komi kelebina ke yanno de obe kele dangan wati surunyana o kama tandi abu bla bulo koro anado ka ko laydu ba chogora be ma tandi awma o kanya mo gola abu lubla o bulo koro anado ko laydu ka ba chogora nu sona ko dama be ora ka do ka fonta egal ko ha ko ho ka nyom bo a boro lu fe a boro lu fe mi ke ay direct ke atara ko maga tara maga nyamo ko fana para nyamo ko a ko nana nyek barado de me a ko e jumay ko awde ni yawde on bura mo ay nyokon kame ko akata bi Muhammadu ka Madina ka Islamia burung ako ho ambe naka aka adon amado adon gola de ay farati de ay ko jogodi Muhammadu awre Muhammadu keleya Muhammadu buara yanno atara Madina man ko ya bismillah ani yawri o laydu de kewni yonche antaw kele ante mo de be kaw kele ni mamiya aw kele awa ambo de kele ledu de be modu ni yawde ocha e abet la ka wuli yan chogodi ko abita modu kele ko yawde kele mbo farauka vlech nya foye yawde nun te ledu de buni modu chena na tara kele be yele ma oka ye mamin kele ikayoro la ikayoro toye ibitla ka ta ki to kele ma wore fe mamun ya bismillah ni tara jeti ko tabla de ajat la ko de man na ko utala bla de kelebe yele ma uka le ka tiene fo ye na be dala odo na te dala odo a ko lu madanina o ko ni madara na madala be segere do fo ye be gundo do fo ye alu ye lay do ke ni kele dati sunyana yawde no be minke be cibla karauma fa kanyam ko tandi kele nyamo ko ta ka ko di ko ube na obla ubulo koro ko wati surunya na do ka fo laydu be a chogora nayo mata indi be fa kali da no lu bo be fa bo ke ka fa ngade do ya na be dantan a ko fono kerat mamina kono tan te ka daitan a bore anana buguda nyamo ko fana fara jonga e akaw be kungo kono abaka baga marala awde tara sendo kelela cide makangaye ajati ko ye madina kawye e abita faralu ka chori ka be keleke kelete Muhammadu no fede kele ba ukana fulo inde no fe na do na nin kelena aka baga be kiye aka na fulo be to kelela ya do na fulo tigi be sa keleye ka be beka ah kamino o yoro dum ko plan do ala ko umbora amado chukoy koy aw mbora olu bor ko bora ko no yoro o maga go de sigrasa kele suriyane yawde o ye cibla kana ko awa kuma farala mina wati suriyana abala ye ka nyema tan o dama mbobla mulo koro yani kele kadabo saba umbe kele dangane la abita ka on defe non sigra fo wati sera ka to mo commencer o manga ka maka ko on fe wa ma kele tibo ya kadaw ma kele otita on ta do namara to ya anta do jamfati wa on yere bora kola anta ratu o kele je sala de jogo kele ma saka ke wala ala ko kuma ni ye kele do bola tasma do mene ala yere ba dufa nga dina juya mbula yawde no teslamia fe o ta fe islamia ka jenze o tla ka anyogon latu ben kan latu ubedo na latu magani bo yawde o bene bo da mo ubedo na layrida ore kala la da be kele o bena bengaina wulla kana fana kana jigi madina ngo bena cire yu ka twala me menge cire na ka tawo o lu bora madina do na kele debe ka fonse dinga tigala ka bunya ka dunya jama mana caya nana na dugula ni dai lele la be kare kado
ngana toro dinga tigere mawnye ateka karika do abejo bo cire na ka tawot les ma kono olu ye dinga batige madina do ndayna do madina fanto be kuluye kele kala uteka yele o kulu fe o bina dak fam kele mi fede o ye cire yo tla aka tawo ni nyonche ko kase ye fo se dinga basse ka kono fere ka dunya unana balawo de la tawula fe kele do folo kele ma sika ke kele damnena umma do jogo toro dugula cide na ka sabu be dinge kono dugo yoro be dinge kono em be dugo dinge kono e be dibide la e nyabe kene manana ni mami nana dinge dala ka be de ngoni ke dro be se barala wayre yi ni mami sura dinge dala em be dibila e ba leye galete nana na ka ba nyama kala do bato do nyambala taw be se barala kala ke blala ko ni ko fori dugu jera na nyanyini ni ko ina no te moyete ni na kale mase ka sebe soro o dona o shukole sa ala islamu lafiya shukole ala e dibi bajigi kan nene bajigi nene jugule minke ko be cire na ka to lu be dinge kono na mate awa nene do olum be kene kaza nene jugale lu tasma mene fambe fe kubu jata tasmana ala ne mun ko fe ala fiye ba wuli fiye wulle tasma jenzela kado o ka bugula o ka minaw jenzela ba ko nyu juritike adama do ni ba be ko lo jola nyona man kam bonyana besraba hali cire na kam mo mun be dinge kono man kan chaale kelema yala alay halakli de jigu ka sawa fe do bogota do kada be kulo kambe ba on kulo kambe nene kajugo finya kadugo tasma do na fambe kera awa tasma agalere minke cire ko aka sababu mani mun be dinge kono ako jode be bo kata mo kono nun laje man kan chaara de na so kibara be ko mo sima kuma Zubair ko ale o cirente no muso dey ko ale o cire dade sori tugu cire ko jode be bokata mo gonun ka wara laje kanema nazo ko rabbe mo sima kuma Zubair ko ale cire dade kanya sabana cire ko jode be bokata mo gonun laje de Zubair ko tugu ale mo sima kuma cire ko konoro jebe na mambe bolo ko ale ka konoro je Zubair ko Zubair wa bo ikata alaje kwarambe o ale de bora o suddi bi bayna ka yele le nyoro nyini ka yele ka bo kata do kafir no u jama chema ka yala bi ko kwero alaje be kono gwanendo abi ka yala woni nyonja o ta do ko mo bi ba bisbiala mi yekele yere nyamo ko baye atara kata fasru nyana o ka place la bo nyamo do ni abe nyamo yala alabe nyamo kungulo farandam soni abisbana snaka fo ko he kambe ni ko nyere belaw ayet contrôle ke flo ayet to ko nyini galike akana ke ma jugu do nan chema no farambi ka fa nan ta kala bo kele tala onu bita kele la o be secret do di o be to do di o e kele to ko bebi jantola ni ngala nuki to ko do bo defo o ba do ka fete dunay ngala ni ngala neto secret do dro ni desera kuma do bi mine ya do e dunande bo Zubair dum a hakli akakew bo alebe surunya abispane kayro la abispane naga foko ay to ko contrôler kala ke ma jugo do na ancema o fole minge alat na kay poro akrefe mo ko flala yani mo ka le nyiniga ale nimina akirina kan nimina anumana ay ma flam na ni jokonya etoko ya toko ay etoko ya to ko nyana mo dunande do tan ale re gundo do sa hadi ma wore ale nyiniga ale toko do kaba nuku fulola ka ale bina don o ba do ka fo jugudo ngara ale de telera ko ju ko ka contrôle ka do ale domine ka domine ko etoko ya to fo
eto ya to ko ka bala ko hakila ma jugo de don to ni kele to de o e kele to de ni kele wita kele la o bolen ko be secret to do di ma shita do ni te kele groupe la do o be non do no de ni ma non do ni de ma to ni contrôle ke be 5 minutes go ale ala ya ke ya bisfane yito gele bayina akoko kele siraketo ko ay sira di bema min bi tayoro be kati tayoro la kwal ni kinya jora kan sira kele keto ma ko sara minan be kinyana tasma e bodo fembe kinya ko le ko ko jeze nala nya wora jira na kele wora bolo da note ne kinyana ko ale ko ni re bitamaga aya kamina onche uyamma ka sira mi bo kele bana ni cuko da dugo jele cire na ka sabu bora dinga kono bo ala yere kele kinya ni kiyo to nga dana ni ma kafiru ka nyogo fara nyogo ka to kana be abita islamia kele ni kira daji mo do reke islamo de ko be wuli kana lu kele sa ngolu ka wuli kana islamo kele o dabla la ni senga ora wala cide ala ko ni ye tasma mene kuma ala ba dufa wo yawdew ummena kanina وتتلم يفه وتتلم وفه واتبه بفردك تلمو بكله تقوم واتبه بفرد جودتك بسك تلم يكله تقوم ويسعون في الأرض فسادا بيولك دوكل لا نيانينا وكبارة نياني درونde يوديو نزارو وتتلم يفه وتتلم وفه بفرد جودتك دلا واتبه درو اسلاميا كنيا تقومنا وبسلامو كنيا تقومنا والله لا يحب المفسدين وعلى تكنيا كلو فدا مغو كبارة كنيا على تيفه ما من كيكا مغود لا على بيد لا غني كي بمغو كنيا على بيرة كنيا ده على تكنيا فدا ولو أن أهل الكتاب على كنا تروني كتاب دونكو آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم كنا يافوما وكجومانونا ده يوديو nazarao nukun tubira kado islamiana ala ko yekoro len fe ke jugumana alaikum obeyafa wala adkhallahum jannatin na'im wala wa ankum do fana nema aljanna solade ko bala islamiyai made walau annahum aqamu tawrata ala ko ni yahudi kunye tawreta kirijo a chogola wal injil ni nazara fana kunye lejila kirijo a chogola wama unzila ilayhim an me juguna kanu makabu mariro la kalu min fawqihim o kuna dumne ke o sanfe wa min tahti arjulihim shon korola de yahudi tawreta kuma na nukunya kirijo ala kuma hera duma sanfe duma saji bina chogola balo be sura chogola ni nazara kunya lejila kirijo ukube balo ke sanfe ka balo ke duguma jibina chogola dunga fabe sabati muna ni foranga kitabu kono akora ni nan fana qur'ana kirijo kabara kenai alaba alla dumni sanfe aballa dumni duguma jibina yirido mbe denke senefe mbenya dunga fabe sabati ngana mbana ka qur'ana kirijo ko qur'ana kiriti ka jo ko ka gele wa dunga fati sabati da gele enti tafiyo hakli sigi kana geleya kana dunga faka sabati anka kiri kena alata ala ko chogomi kiden ko chogomi koni yawde kunya kete dukume dumuni ke sanfe be tawne ke duma nin nazaro kunya kiri kenu ka kitabuye awatla hukuna dumuni ke sanfe be dumuni ke duma wannan fana yere kiri kenan ka qur'ana ye ambe dunga fa sabati jabana be kono jiya be kono dunga fa be sabati ante geleya to منهم أمة جماعة رلولا مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون شامان دكرا ورا فنجورا لكم من بارا شامان دبورا فنجورا ولكم بمنك يهودا نو نزارو من كلام كلام سرلولا من يشسر على كلا كبارا أتان فلانيما نكو شامان كرا بوبارا على كلا ده يا أيها الرسول على كوتشيرم بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته إما على كوتشيرم يا مسيلة سر مثل ما كمينا على كوتشيرم
ñecci ka min dima a bela se ni ye kelen to ko fe ima foyi se ni mbajira cide sallallahu alaihi wasallam cide ma fatu foye dina bela se ci kam fe dirama aya bela se ka fatu le walla ala kama al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati nye nka dina dafa awi islamia dina nya dafa ciden tara ka dina in dafa le neto foi maje ci kan fe dirama ya bela se ni mamina na fo eye o kofe o ka fo batu sira wore bieno ko cida nyewdi atalen kofe ko ni ala batu noye kibe ala so o wedo hakilla cugo iye ciden ke janfanti de yo ciden talen kofe samba kele e ka tabulo kura daminena niye kono eden goye ko tabulo yi ko ciden yere de yo di fana o ciden fatule be do dina wore diwa ye kaba koy de woni den minembe adama den chamana sultan akatle be jamana ina batu tasra kura munum be non ni ala ma fo cide ma fo mugo bolu mine kagele katim hali ala taka kolu la barakatim hali ciden taka wo baka cogodi ko cide nyide de ya di fana o karamogo ma ciden be bo aka kabru ko nakala o de karamogo ma cogodi sa ite hine yere la ika ko famya ciden tara dina dafalen ko cika min dirama ya belase wode ko fe ciden tara o be bo aka kabru ko nakana dina ala batu sira wore di e karamogo ma cogodi e ka ko be wa aya dama fana keneka hali dogote sugote o takatla kam mi ela ala ka hakku man dama mo ala ko cidema awa nyaci kam mi fiye abela se ni kelen to ko fedro ima fuila se ni kelen to ko fedro ima fuila se bo cide bitaka fento na mo la sewa ni famu ka gela de ala ka antutura ala ka fam ko nyuma dama dina ciden tara ka dafale ne to amure sumane fo itaje fefe damine na ciden ko fa bela jabidi ay doro eki seboir nar jana strado akati hula sar jana ma eki seboir fo ado yere bitafo ko al jana yere te soro osrayi ko sira kura min na damine ginye kono samba kelente menen ko fe ciden na lila kuite ala soro to fi kata o sira kura ine fe obedo hakla togodi dina dafara kam ne cire mata fefe falala dina ka ciren talen ko o be kura wa kura la rado la be sagimane ciren ko mo ne baraka ne islamena ni ale ciren ka nyamar kante ti ka barabe sagima kani yere senga abara la de ni yere senga barafu ibe barafu la de tabula shite min bi se ka ma kisi ni ciren ka tabulote cide ye min fo ay min ke a sonani mi dina ban cide nya fo wa oho aya fo cide nya ke wa oho aya ke akira cide nya na sonana e oho cide sonana e dina ban nga cide ma fo amake amanya amakanya na ambo bedon nga bashi tenina sabu awa mami nyake oye karmo badi oye ma daraja lendi karamo ba ma darajale jonde ake karamo jonde daraja kala na boy aka daraja mana boy chojo atina ciden ko ni bo aba aka daraja ba ciden bo on be ciden de tabla ka tukale ko ay atina ko ninke ora dina ye ciden ye min dide ciden talen ko fe man na do dina na nabe ma kisi aka ke ba kisi ise mbora de jani saya kana no te be bara fukela ala ka fam ko nyuma damba nam adno gamani sawabay anke da qur'ana karangen jobba anda ku wari qur'ana riba andi wari kam padise yo nje ku indiga munyani
angara ibi wori qur'ana di angara ibi wori faren diga mundi angara ibi wori syariat kitabundi ha fiqhu kitabu nundi to ana qoru binu kadangi igara hibe famu qur'ana di hadith ni da susaha nasro patam panci sake kata kuma angida kudiga mu wori kendi wa ha ilmu syari cengi dura ilmu batini cengi dura ilmu laduni cengi dura anda ku to ngari minna ana qur'ana riwa talla tira faren qiti to agunu sikiyai ana hokko sorona ana ama hokko sorona ngan tungu diga mu hiti angana garen kama angara angare ke sabatin ti hibeya an ku muruno na andu de mata kudo an garen na katta wucenya na en ka garen wala garni ba garen ta lagarni garunya ni tungun tadi ha ko kalamba do ba fo ko doni sabade di mbe cide mulo ko doni doibe o doni shar'iyye sharia ka doni ko cide yo de lati ayo fo be ha nga ilmul batini amo fo be de o mo ko bada na de ilmul laduni fana o ma dibe ma de o torani alace kinya kuma ute kalban ci kuma wudo ni e ka dina sinsine no galo nyere ka galo fin tile gwansira o dlalen ka karaba ka do dina na e ka dina yode e ta fe defo ko osro daludun tala ka kuma kana ci daga kuma kana te don ba shi ka kuma kana ibi ka galo ndla ani kan namaro kana min bi seki ka galo sinsin nga be watini de kew galo be labawa ha dongo do be jaside afiye be bo dongo do ha alaba be abeke ko balankolo ni ko balankolo ha galoti labanda ha abaka watini ndeke ha kinya kuma tada ibe qur'ana be kalan ka ba ka hadisa be kalan ka bala ka fiqhu kitabu be kalan ka ba itame akelena min ba ko ilmu shari'i cire nananaye ilmu batini ayo dogo ilmu laduni obe analache ito ikuma yere ya la fefew ka fo doni en tlanyoro to baye ita ya qur'anana ita ya hadisala ita ya fiqhu kitabula ora tarami ha galon tigala bado onashigi ka galon bayin tiga nama fale sugurara de ana fo ko afurale aka galon mi sira sinti to gomeno doron no ta be galo nyate akalena kiran ni fefe aya belase ukani innege ke kungulo nyakami de na minaina doro abana imba ko sara nege ni kaundo nkase kan ka galon sinsi ka barka ka yaku ya no ta kinya kuma utada kiran ni fefe aya belase qur'ana ko jeyo defo baligh akaka la tade بلغ ما أنزل إليك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته نما كتدو من كان فويلته إما فويلته أبلته ابن تافورا كو أما أبلته ده أي دو أيول فاكا سبود مادي أي دو لا سبو أنا نو فامو دو ndamade kinya kuma ben na chogodi eyo tami katana ولا خير إلا دل الأمة عليه ولا شر إلا هذرها عنه والله يعصمك من الناس ala bi kisi ala bi tanga kabo mogo made mogo juguti se ga sey made ala bi tanga ala se ni bi sirande ko ma kana ko kila ala se mogo sise ga fen kila ala ire di bi tanga ni fole ni aya njigra ci den kaminge sallallahu alaihi wasallam ko ala bi tanga kabo mogo ma o wati aso datanga na de be ci den ga dala ni ci de me tama dugu kono garde ko de ba no fe be tama no fe ka ko lo se mogo jugu kana biaka nga aya njigina ci den ka to bongono ay kam la garde ma dala fenêtre fe akota tay kaso nte ma shika ko silla to ala en garanti ora ci den ka to da da elele no mo ko site sigi
ibe ciden kelenya bi katama dugu kono madina dugu kono yahudiya ube a jugublewondo nga masega sama akalembe ko tira damine ha na bitanya man takala abe ta kele ha mo shiti ka kolosi sabo ko ala ya garanti ala ko mbita nga kabo mo ko o ibe mori gana unyesa ube ninde se ka adi mo ko ala ko chidema wallahu ya'simuka minan nas ya'simuka o chidema yo o yede ala ko chidema mbita nga kabo mo ko ube ni sebe ko ni etanga nai mbasa be mobuluka ha mbasa be sibona ka sebe yoro la ka lola ka be chide tanga o kuma fole be to ta ko o dlo yera ko be tanga ya me jona ya asimu kan yede yawa afora da yawa to bura chide ni nunu ka chene bonya na de nu ya qur'ana ta dro be qur'ana be tlatla ni to ina ngam ni minga min bolelo ngam ni min bolelo ka qur'ana be ke seben fenye ka dlo abe galu nyata kelena qur'ana na ka kala akoro ka do baraka kenai qur'ana mana ko ka seben ka dlo da amana ko ka seben ka dlo amana ko ka seben ka ko kami amana mana kama de nana da ka kala akado baraka kenai ala kambe sawu inna Allah ala لا يهدي القوم الكافرين ولا تمغوكنا منكر فسرين علوية قل يا أهل الكتاب ولك كتاب دونك وما لستم على شيء أتفويك حتى تقيموا التوراة التوراة كيريجو والإنجيل لجلا دونك وفاك لجلا كيريجو وما أنزل إليكم من ربكم ولا يزيدن كثيرا منهم ما والله يفوفن كما تمن جدي أولا أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا أني فكسين على رأي يهوديا كوت فويكا فوكا توراة كيريجو أواتلا نظر فنانت فويكا نوما جو كيري كنين وكا لجلاي واتلا ما كما يفوكون أني أنكار واتلا ما فنانت فويكا فوكا قرانا كيريجو tanke nama qur'ana kirejo ate fengade wa qur'ana min jigina abe yahudiya nunu ni nazara wa bu jidi ya dan tiya de la animurti tawtiso otina so qur'ana kam qura bu jidi ya dan tiya de la de fala ta'sa 'ala al-qawm al-kafirin ekana fojunu mogoka mun kara fisri ngalewe إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون أن الصابئون لو يدين قرآن تقول من بدو تومو أو دين بلا كوكو كشريعة إن فانك جمانا نمبه لكي جمانا وبه شريعة منونتا وكا شريعة بدو تسلامينا كدو تا يهودية لا كدو تا نزارية لا كدو تا مجوزية لا ولو فرانيوانك كوكا جمانا كتابولو أوته sabina sharia ni de ka fo ka dina kelen tai o be do ta bella ni be de jamana kono oranka do ta betala ko ke tabule jamana ka tabano na wan nasara an nazara dina mo man amana billahi ala ko ni mami limanara ni alaye ka fo nye nazara yo te makisi nye yahudiya yo te makisi mi be makisi nye sabina yo te makisi mi be makisi may mana limanani alay wal yawmil akhir wa amila salihan ni kabaraj manke fala khawfun alayhim kiranto lu ma lahara wala hum yahzanun kefana ku be fujuno laqad akhadna mithaqa bani israil wala ko nyana anye bani israil ka ko lay du gelemine wa arsalna ilayhim rusulan anya ci den caman ciuma كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا ألا تكون فتنة kanna man faga ka siga hakili sigile ko fo itna bola ay mumi kelen ni ha
mumni kele a horma ka bon kat malika ba horma ala bul ha e ko fa ko fente bola ay o tsika kele فعموا وفينتو يرى وصموا وتلوغرينا ثم تاب الله عليهم على توب منهما ثم عموا وبوفينا وصموا كثير وتلوغرينا ما منهم تمن دي تلوغرينا ونا ما تمن دي فينا ولا وما تنيي وما تنيمه وما توكابارا والله على بصير بما يعملون يبادو نفني وبمنبارا لقد كفر الذين قالوا على قوت نيرلا مغو كافريرا ممن يافو إن الله هو المسيح ابن مريم وعلى يرد مسيح مريم دي نظروا وكتابلو دو بينفو تابلو دو باكا كفو عيسى فو يرد أوا علي وقال المسيح مسيح كونو عيسى يا بني إسرائيل إسرائيل اعبدوا الله ربي نماري وربكم أنا ماري إنه من يشرك بالله مغني فلان فرالك فقد حرم الله عليه الجنة ولا يرجنا هرمياتك ماذا ومأواه النار تغسكرو تسمالي وما للظالمين من أنصار دمباتي تونيني كلاو يدا لانغ فيا على تافد على de kajugo jurmum be ala ni dore ala tof e mo site sina ya fe ha ora bes na di ala dema e dayelo le ko ala ni karu ha ala kele nya ka ka ko lodda ka du ko lodda ka dan fe on la ko blo ko no mo ko ma deme je nyanta lawla e ka dayelo le ko ala ni karu ha wa ala ko atani nya fade mo ni ka bara keraniye ha ibe ala tanade wele wa ni inya gwana ibe ala wele ni inya gwana shinya wore be ala tana wele ha ibi dema ka sala la wati dola idima ka sala tana na wati dola ha ibe tagayini ke ala wati dola ibe tagayini ke ala tana wati dola wode fle mushrikiyai ni yere de fle flanga fe ala kele ngole iki jigi da ala kele kan iki dema ka sala kele na ika tagayini ke ala kele nya iki ka ko be to ala bul ni hera to ala yadi ni toro iso ala ala tele ndi ala kele matai ngala ni ala to feda wati do na ala wole wati do na ka jonyu mando wati do ni da fala ala wati do ni da fala ka jonyu mando wati do ni da maka sala la wati do ni da maka saka jonyu mando do na ni de flanga fa fa karza bigale rada fa karza ni mane ka dengo ilaje ako galera sada ala tenin defa na galera ala wole na nogera ala wole ngani ala ka danfe nyuma wole wala ya ka danfe jugu wole ala ba semboy ka kola nende mushriki yai wala ka ta yafa mo ni sara ka fana ibe dumi tasmana ite bode لقد كفر الذين قالوا نيري لمغو كافرا ممنونكو إن الله ثالث ثلاثة قال لي سبا سوانانيه لي على كسباي قال بابي أوا مريم فنا وي علي وي باي عيسى وي على دي وعلى سبادي نا فورما كنا ادو با لا اله الا الله ko bat fente fo ala ora wala nye ala jumanye aba fo ko ala sabay be ala kele yetu o yawde o filelo o taala do numa fo saba ona fo fla numa fo fla ona fo kele ora o filila de o ta ala ko ere o taala do bu kum fede وما من إله ala ko wabat fente إلا إله واحد wabat fenkele وإن لم ينتهوا نما دبل لك عما يقولون وما بالك كما من فني ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم على كسبكو ولا على دينكو نما كما دبل والله فو تسمعك جنگتك مغو سرو ممن كافر رولا جنگت دمنه أفلا يتوبون إلى الله يلا وتتوبي كسكي كتر على ما ويستغفرونه نيك على يفدلي والله غفور رحيم دلمو ستر مسدو هنا كركدل مسدو ما المسيح ابن مريم مسيح تفويه مريم دي إلا رسول وتشيدندو ده عيسى على تي على دينته تشيدندو اتنيه يودي ala ka ciden no قد خلت من قبل الرسل wa ciden caman tɛmɛna an ye fana n'a sɔrɔ ale de fɔlɔ ye ciden fɔlɔ ye a ko bɛ bonya o ma
ba fo ko ala do wala ala den nga ciden damado ata ciden foloye ciden chama ne temena anya wa ummuhu siddiqatun wa ba kunya kinye folangana ye kana yakulani at-ta'ama ko me dumni dum alaikum dumni dum abakum dumni dum o bisa ke ala ye chogode mo be dumni ke abe nyama takake wa isa kumbe dumni ke abayre kumbe dumni ke ora ala tewe ala ute ala deunta hada ma deundo ko ma uchogo ala ute انظر قبل لك كيف نبين لهم الآيات يقول نبا يو فرنسا ويه ثم انظر قبل لك أنا يؤفكون إنه بميلك بوتيما قل نون كفو أتعبدون من دون الله ما يلا وبفن بتو على تنانوا لا يملك لكم ضرا من تطور مراوية ولا نفعا نفع مراوية والله ألا هو السميع العليم من مساي أنا دون مساي قل يا أهل الكتاب كتاب دونكما لا تغلوا في دينكم أكن دنا تمك أو كديننا ده كدنا تمك ديننا أكن غير دارا غالم غويه أكن غير دارا أوفرانية تافوران كتابلا ora dana teme dinana o e kado fara dina kay ka bidia do dinana ciden tara ka dina da valento e kana sira kura wore la ko do dinan ko e batu sirai ko mustahabu barado ko ma fo jakko do de ma fo jakko do mustahabu barado e mustahabu bara ko remu ko bara min kanu nendo jonde ya kanu jonde ya kanu ni karamogo de yakano ikaramogo kake ne faade yakano kake no tet lamya ko makal lamya karamogo makal atala ka kuma kana ata cide ka kuma kana ata dunu banyu man shi ka kuma kana an bota ko do dina na to ala ka garde da ko kana foi akara dan temeke dina na de dina inda falelo ni do fara ka ba ye dina dan temeke dina na ni e mami ko ka dina ke ala ko cogo mina ciren ko cogo mina ka dawo mo ba fu kay dina gele o to dina gele aliyo dina gele ali de kaddo de fara ka min tala o de gele ali nga nana cogo mina ka to de wa be ne ko min fora ka dawo ma e de gele mo ko e ko kari ka dina ka gele ni ya fefe me ama do fara dina ka de ako min fora ka to de dalube mina an ka to ma ba ko ka dina ka gele ko cide nu ngana dina gele cide ngana dina gele ya o e ka do faraka de min ma fo bidia bidia mo ko sengene de ado be shi wuri dila kashi ka wuri dike ni mi ma fo la ilaha illallah ya batande alhamdulillah ya batande Allah akbar siya batande jonde iblola e ba ke jonde ba kala de wa iba ke yere de iba ke mo de wa la ilaha illallah wa fo ki senge kana jate ala de bisara ala cire ya fa am soye la tusi fayuhsi Allah alayhi kana jate like na la bita jate kefe ni ba la ko foka ke doron kana jate na la bisara fana ba cheka dima mami ye wari jate ka dima ani mami ye wari cheka dima juma gacha ibe mi ki ala ye kano jate sa cide jere jate ke mina ibe jate kola cide ma jate ke fefe la kana jate kola salu ko fenet la subhanallah fi abi subhanahu cide de jate ka alhamdulillah siya biswa nito cide di jatakala Allahu akbar siya biswa nito cide di jatakala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir le kono ka fo shinyata cide jatakala nga jate ma fo fevela e boy take o fori e doro jate litar ni ya jate doro i repredi nga jaku ya fo shushu gani ba kelenge ay o e bidiade o le flegere ali o ma fiyo mi foriyo kedro mi ma fiye kanoke ora kana dananteme ke dina dananteme ageleya o e kado faraka mi ma fiye
dongo do besu kalo woro sunne kalo sabasu ha ni be ka samaye mamin ko be tan kalo tar fla besu ni ye sam kalo tar fla so cire ko imasu imambe e peredla san sumbaw ha mori gana do be lu be san kalo tar fla be desu wa ise uma be khulu wala ku be khalu wala karamo do karamo be khalu wala be abe kalo sababu be khalu wala ani jonni be khalu wala ani shaytan ana la koninte ne shaytan be khalu wala itija duma salila itita farda sal yorola e dunga islamé ebe ciden no fe ha ciden ka sal yoro ya kam misri ayo de jira bela farda sal duru asal yoro chefe balugu fe misri ko nonado juma tali ala ka farda no kala woro dalime sokono ka yiri dondo e dal ko be khalwala ini jobe khalwala yado ina ala korinte ha cire ma do khalwala de be do khalwala ha ala kote koy shaytan kodu laydu de be woni shaytan o ce bo laydu de dafa no ta ala kote ala ko dibi shitala kena kan kodu ibi ala dele mina khalwala ha ala delo la misla bi jabi ngata do bonkono ha adu wara lamado wusho ni teniye wusho ni tetige kungodo tedi ha ku be khalwala ko morudo ko ala terudo ko walijudo ke ni make ala ko waliju be ka shaytan ko waliju fladeo dunya be waliju ala inna awliya allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun akko chokodi alladhina amanu wa kanu yattaqun ni lima dara nabi sallallahu alayhi ile ala ka waliju ngane malimaniya ite sira alanye ite jama salike fe dalime sogono ha eta ala ka waliju ye shaytan ka waliju de ala ka waliju mambe sira alanye mambe ala ka fardade ha mambe ala ka hakedi ala ka jonka hakedi ode ala ka waliju ina man kata غير الحق akana tabulota nyeta na ida ولا تتبعوا أهواء قوم akana tubo mo kan ni duma ko قد ضلوا bawnu filila من قبل وضلوا كثيرا ye ma chama filifana de وضلوا عن سواء السبيل wa uflila kabo sira chama chama de yere filila itla kama wore fili o kajugu sada ye mama fili abe ka kungonyo ko be daika doni ba jugu kalamba jugu ha kungo bi dala sini de ha e ka tinye don ka banka tinye bara ka banka tinye fo o yire dama kungoy sini ko tasma karafe be do idala o yire kele ne ka kungoy nga ka tinye don ko famia katla ka galon tike mo ye ku fili ha ka tawiri yele man ko ke flanga fo yaye ka sunna yele man ko ke bidiyaye ka mo ko la fili futa rasta bidiyani flanga fo yala ima son ka tinya fo mo koy ka so idum mana dakunya kele fo mo koy ba mina de ha yi kondo ko jugo ko roda ha e mami ka kuma be me tinya fo mo koy de ni ma tinya fo mo koy ha ko bi nyesini de ha nga dalime mamina na matnya fiye idina sagalona wa ko nyode ko ha nye fo chogo ha galon tugu dalime mamina fu ka me odela de dalime galon tigala me na fu ka me odela de no mami ona o te so tiye ma fiyo ne don dalime mamina ne tiya tigite ibi sagalona de ala ka sutura ala ka tiya jirana tiye ka bara no gayanya ka galon fana jirana galoye ka an kisa toroma na
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على كم دعنا ممن كافرنا كمني إسرائيل ونا على لسان داود دعنا لسان نينكا على لسان داود نينكا ودعنا وعيسى ابن مريم لسان نينكا مريم ذلك بما عصوا أكره وكسر وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون ko bani sarakaw o dangana dawda fe o dangana isa fe mun koso o ku te ñogon bali ko jugu kela ku te ñogon bla ko ñuman kela ci den ko sallallahu alaihi wasallam ko bani sarakaw du ko kalambaw ni ye jugu man kela mu bi bali nga shiya kelen doron wata bali sininu nani suraka o ti bali tu ba fo yere bali ube sigi ka dumuni ki nɔfɛ u bɛ min i nɔfɛ ko nin de la u dangana ala ko k'u kun tɛ balili kɛ u kun tɛ ɲamarali kɛ nka siɲɛ kelen ciden ko k'u bɛ siɲɛ kelen kɛ dɛ n'i ye siɲɛ kelen kɛ dɔrɔn a banna anw sisan lama dun bɛ cogo di i terikɛ i bɛna sɔrɔ ala soso la i tɛ se k'a fɔ a ye baro kɛ ka wuli i da tɛ to ala yɛrɛ terikɛ ye mun ye nunu kun bɛ siɲɛ kelen in kɛnɛ kɛ ora u b'i to yen n'i y'a to yen a banna n'i ma to yen a banna bon ala ko olu ma k'u kun t'a kɛ siɲɛ kelen t'a kɛlen ye o n'i ye kojugukɛla ye i na o na n'i nana sɔrɔ a la i b'a gɛn ka bɔ a k'a bila wala a kana bila nka y'a fɔ siɲɛ kelen dɔrɔn k'a banna a bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ min ɲɔgɔn fɛ i n'a bɛɛ kɛlɛ min bɛ ala sɔsɔ ko in na dɛ e n'a bɛɛ kɛlɛ damu joué la e nana u bɛ damu joué kɛ a ka baro yɔrɔ la bon i nana i y'a f'u ye k'a fɔ damu joué haramuyalen don a tɛ bɛn ala y'a bali ciden y'a bali ciden ko hali ka taa fali su wala jɛfali su a jifalen tolilen a nɛn n'a joli i ka t'i bolo nɔrɔgɔ kɔnɔ o ka fisa ka tɛmɛ i k'i bolo nɔrɔgɔ awa damu na fɛn ɲuman tɛ a y'a dabila mariya si a man ɲi a haramuyalen don a y'a to yen u ko an y'a mɛn o tɛmɛna fɛ sini e nana i sigira o kɛrɛfɛ to o b'a la e ma fɛn f'u ye e de bɛ ka te wuli k'a d'u ma i laban i b'a joué o i b'a joué cogo di sabu e sigira o kɛrɛfɛ i bɛ to k'a lajɛ ni ɲɛ kɛrɛ i laban i b'a fɔ cogo di ni kun ye nin kɛ tan dɔrɔn i kun b'a faga o e de bɛ i da don a la donc i yɛrɛ pɛrɛdi o n'o tɛ ni kun ye nin kɛ tan dɔrɔn i kun b'a faga m'o yɔrɔ ye o i sigira kojugu kɔrɔ dɔrɔn i yɛrɛ laban bɛ dɔn kojugu la furasi ta kojugu kɔrɔ i b'a bali de n'i dɛsɛra i b'i sen bɔ yen sigiyɔrɔ dabila ne ko kari ala an tɛ ye tugun a bɛ ne ye cogo di aw dagalen bɛ haramu kan ne y'aw ladi ka dɛsɛ n bɛ n yɛrɛ ɲini a banna i na an b'a dabila n'a y'a dabila kɔnɔ a bɛ ɲɛ n'u ye natɔ ye dɔrɔn u bɛ minɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan hali n'u b'a kɛ n'u ye natɔ ye u bɛ minɛnw fara ɲɔgɔn kan sisan kɔni n'u bɛ se ka sigi nka haramu bɛ ka kɛ e ɲɛna misiki bɛ ka joué e ɲɛna dɔnkili a bɛ dusukun nɔgɔ de ka munafikiya falen dusukun na n'i nana n'u ko i ko a dabila n'u t'a dabila i bɛ taa i ka taali la kana sigi dɛ n'o tɛ n'i sigir'u fɛ dɔrɔn i yɛrɛ bɛ k'u ɲɔgɔn ye furasi tɔ la. ترى كثيرا منهم بما تمني ولا يتولون الذين كفروا بشي مغودلا من كافرنا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم سنجغرا ونية فمن كان ويدا أن سخط الله عليهم على فنون أمر كوجوكك على سوسو كدغوكا نيغن نمريا تالا نيغن بالي تالا أبيك سبي على بفنون مر نيبي جمانا ما تافي يكون ماي nin kañi bo jamayna de fii ki restaurant jama de la ladili b'a la balli b'a la o ye silamɛ sigiyɔrɔ ye nka silamɛ bɛ yɔrɔ la maa t'a fɔ i ka fisa nin ma bɛɛ bɛ ni sɛgo ye o tɛ silamɛ sigiyɔrɔ ye dɛ sabu a bɛ kɛ sababu ye ala bɛ funu a tigilamɔgɔw ma dɛ
وفي العذاب هم خالدون وأتلما بدومي تسمع جانغتا كونفنا ولو كانوا يؤمنون بالله ناصر نوكم بل منني عليه والنبي عن النما وما أنزل إليه جينا كان النما ما اتخذوهم أولياء وكنتنا على سورة مؤمنة وتويد وكنتنا أولمنة وكه وبرنيونيونيه ولكن كثيرا منهم فاسقون كما كما دي بوباي على كلا ولا ده ما كما بي رجته على ماي وتعالى كلا ده بيبولن على كلا ما كما دي باي رجته على مغوي على مغوته